Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanao, Doctorate Jamonyese, bien turco la demande la koi, Fiau, Foaka soro, Ie Bana Yen ka don Kari, Meme Gasawa Gasaka Dangarika, Adamareka Yenamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin Fiu, Foaka soro, Ie la Colson Yuma Segere, a Flair Okoro, École de santé Kaladiata, Na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas quoi Kalabankura. Famille santé bara Mayesa, Nimbera de Beke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en bolo jigiye. Formation de qualité, doctorat Siraka, même Tegalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, catapara matronica, Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagare, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Fla Umber Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Coffre de Choice, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan, Kalan sini. Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo. Wodela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka. Wa aka no ni mali wari chisiro be. Amada o made sama mone bi do fara odi kuna warika. Ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke okeni sama mone application yi. Awe wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi. Oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka kasoro ka otogo sebe. Ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter. Sama mone ireta awo ireta ni ireta yi.
an bɛ an filɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Keba Jalo bɛ yan su in na min ye Falayi ye ale fana bɛ yan su in na Masare k'an b'a fana fo. Laurent Jakite ka foli ta ka ɲɛsin ale ma. Abdoulaye Jabate an b'a fo polisi kɔnɔna na. Bajala Sanogo fo. Kalifa Seku Traoré k'a fɔ Mamadu Sumunu min ye Mamadu Nama Keyita ye. Benbaze Mao n'o ye Baba Tunkara ya n'a ka baarakɛlaw Maraka Samake. Bajaje Aydara an yɛrɛ ka Zavia o alimami k'a fɔ ka Savana Kɔnɛkɛ fo n'o ye Savana Kɔnɛ ye. Binem Dolo Kanadakaw fɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Faustin Sila an bɛ foli ta ka ɲɛsin ma Maître Ali Badara Kone ICD justice do. Mustafa Jawara Jawus création k'ale fana fɔ Arigo Saki min ye Musa Gindo Badabada Musa Gindo monsieur le procureur commune 1 kɔnɔna na k'an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn. Ka taa se Musa Kan ma PAJ su ka Musa Kan. Sadio Kulubali an b'a fana fo min ye Kajatu Kulubali ye k'ale fana fo. Fanta Dumbuya an b'ale fana fo Kayikaw fɛ. Ajibari k'ale fo ka Nun Dumbuya n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Montréalkaw fɛ min ye Yusuf Tunkara ye an tɛ ɲinɛ ale kɔ. Azmir T Keita Yaya Fofana n'a ka denbaya yan ani minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo an tɛ ɲinɛ Julio kɔ ka taa se Segu Maru ma k'an b'a fana fo min ye Jaba Sidibe ye an ka foli bɛ se ale fana ma yan. Seru Sangare dugutigi k'an k'a fo k'a waleɲuman dɔn. Bakari Kulubali Koro Barrage k'an b'a fo. Falayi Fana seere de bɛ bɔ a kɔ koyi. Fana a seere de bɛ bɔ a kɔ kuma bɛɛ wa kelenna yalala bɛ Ala ye. Maaw de bɛ presse guajɔ ma n'o tɛ ni su kora kɔni sumaba de bɛ wolo. Falayi anw bɛ kuma min fɔ yan don o don anw bɛ min lakali don o don dɔ y'a bara ci bi Faransi ko Robert Bourgi a ye livre de sɛbɛn ka fɔɔnɔ n y'a sɔrɔ maaw da subaga forontolen o de ye nin ye a ko Faransi tɛ se ka foyi ɲ'a yɛrɛ ye ni farafinna jamanaw tɛ komi o fɔli man di Faransi jɔnw ye anw kɔni ma nin sen ta fɔ dɛ nin ye nin fɔ k'a fɔ France 24 télé kan ka tila k'a lakali a ko min ye Laurent Gbagbo ye k'o de gagné élection na 2010 Côte d'Ivoire k'u y'a namara de ayiwa nin ma bɔ anw da dɛ ko min ye Laurent Gbagbo ye a delila ka wari di Jacques Chirac ma a k'a yɛrɛ boloma dɛmɛ Umar Bongo o tun bɛ wari di Faransi jamanakuntigiw ma Denis Sassou Nguesso tun b'a d'u ma cɛ in ko don min na Nicolas Sarkozy y'ale wele a ko a kana ɲ'a ma dɛ ko ka kuma Laurent Gbagbo fɛ ale ko a ma Robert Bourgi ko k'ale ko Nicolas Sarkozy ma ko ayiwa k'e dun ɲɛ b'a la dɛ ko ale de gagné dɛ ko jaabiw bɔra k'a fɔra k'ale de gagné ko wa Osmar a gagné nka e k'a wele i k'a fɔ a ɲɛna a ka sɔn Alassane ka sigi ni Alassane sigira an bɛ CFA wari $30,000 an b'o d'a ma kalo o kalo an bɛ escorte d'a ma ka motaru d'a ma ka garde corps d'a ma ka tila k'a bila diya dan na n'a ka d'a ye a bɛ taa fa o fa président kɔrɔya an b'o bonya d'a kan ni diɲɛ fan fan ka d'a ye a bɛ taa ye cɛ a ko k'a taara Claude Guéant ka bureau kɔnɔ ka Gbagbo wele ka nin kuma d'a tulo kan ko Gbagbo ko petu k'a tɛ bi a tɛ sini ko Laurent ko an b'i deli ko a ko ayi ale seginna ka ci kɔmasegin fɔ Sarkozy ye Sarkozy ko a bɛ ko da Gbagbo kan ko k'a bɛ sɔn ka juguya dɛ Falayi min ye Robert Bourgi ye a ko k'o dun de kɛra dɛ ko Gbagbo taara san 11 fu ale de bɛ ka yafa dɔrɔn de deli parce que ale de tun bɛ Faransika nin kojuguba ninnu ka taa waribaw minɛ ka na ka taa kobaw kɛ ka présidentw tɔnɔ bon an ye nin de fɔ mɔgɔw ɲɛna yan komi n'anw y'a fɔ kuma ka ca mɔgɔ dɔw bɛ yen olu depuis ala k'u da u ye tubabu kalan de kɛ u taara tubabuw fɛ yen u bɛ Faransi de ka kow kɛcogo dɔn o dumuni kɛcogo o fini doncogo olu ka kow kɛcogo u ka histoire géographie u faw u baw u buruju u bɔyɔrɔw u ka kinw u ka quartier u ka dugu u ka sigidaw u ka marabolo u b'olu le dɔn
fala na ngolu ma ko biye olu ba fo ko joni de una nyini ngola de nulu ma nyini ga ko ni ana ka nga nyere nyini ga ola Usman Sherif Madana Aidara to ka kuma do fo ko nga ma kala ne nanzara kala na tuabu kala na ka tlanche betara kala nya kana fasochi falai an yɛrɛ bɛ dabolo jumɛn na bi o tun bɛ fɛ ka mun de kɛ anw na bingali in senfɛ ala farala an kan a ma sen sɔrɔ an bɛ min fɔ mɔgɔw ye saheli jamanaw faransi wulilen n'u nɔfɛ dɛ dabu ye tile 2 na sunɔgɔtu ye yanni décembre kalo cɛ dɛ u ko de ko f'u ka AES jamana kelen ka coup d'état k'a kelen kɔnɔna na walima u ka joli bɔn kɛ joli bɔn min b'a to jamanadenw n'u ka jamanadenw ɲɛmɔgɔw bɛ kari ɲɔgɔn na fala ye o fɛɛrɛ de bɛ sen na anw ka attaque in a kɛkun tun ye o de ye fura sira fɛn bɛɛ bɛ tigɛ yaasa an ka se ka kunkari ɲɔgɔn na ala farala an kan an kun bɛ u kun bɛna an aéroport ntanya de donc bi f'an ka faamuya k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ko min bɛ an bɛ minnu fɔ an bɛ ɲinini minnu kɛ an bɛ fɛn minnu mɛn an bɛ don wo minnu kɔnɔ ka ɲɛɲinini minnu kɛ an b'a fɔ an ka jamanadenw ye ni ala y'an ci an ka fili zen ayiwa taayɔrɔ bɛ minnu bolo olu bɛ taa o aw yɛrɛ t'a fɔ dɔw ma ko bi national wa an t'a dɔn bi kuma mun de a sugu bɛ taa bolo a sisan sa wa olu na taa o an bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na ka fɛn min kɛ k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw senkɔrɔma dondo k'an faso minɛ k'a k'an fɛ an k'an jija o de la dɛ o dɔrɔn de b'an bɔ n'o tɛ ninnu u ye fɛɛrɛw fɛɛrɛ tigɛ u ye fɛn o fɛn sigi sen kan falaye a siramasuru ye mun ye Nations Unies na anw ka taa an jɔ ka kuma an yɛrɛ tɔgɔ la o tun tɛ yen o an ye san 7 kɛ anw ka ministre bɛ taa Nations Unies na Faransi de ye résolution ta anw tɔgɔ la MINUSMA résolution bɛɛ olu de tun bɛ sɛbɛnni kɛ olu de bɛ kuma kɛ an bɛ fɛn fɛn kɛ olu de b'a bɛɛ lajɛlen lajɛ falaye san 7 MINUSMA bɛ mɔgɔw cɛ k'u kɛ avion kɔnɔ yan diplomatiw ni magobatigiw u bɛ taa Azawadi fêter bɛɛ ɲɛna san 7 u daga sigilen don an da la an tɛ taa ɲɛ an tɛ taa kɔ an tɛ segin kɔ hali an tɛ se ka munumunu k'an sago kɛ cɛ mɔgɔ minnu nana ka na o ko ban an kana ɲinɛ olu kɔ koyi an k'o waleɲuman dɔn koyi an k'an ka sɔrɔdasiw tanu bi pankuru bɛ munumunu cogo min ka d'a ye sɔrɔ min ka d'a an ka sɔrɔdasiw ye a bɛ taa ye se minnu b'an ye nin waati in na n m'a fɔ a bɛɛ ka ɲi dɛ dɔɔnin dɔɔnin don parce que magoya bɛ yɔrɔ dɔw la hali bi mɔgɔ dɔw bɛ kuma na hali bi mɔgɔ dɔw kamana guwanen don hali bi mɔgɔ dɔ bɛ fɛ lafiya ka d'u ma hali bi degun bɛ yɔrɔ dɔw la hali bi hali bi na yɔrɔ dɔw la mɔgɔ dɔw tɛ se ka don yen anw ka sɔrɔdasiw tun datugulen don kaso la Kidal kan min tɔgɔ don général Abdoulaye Soumaré la n'o y'an ka kan fɔlɔ ye u tɛ se ka bɔ ka patrouille kɛ u yirimaninama kun bilalen don ten an ko k'o ye accord ye nk'an sɔnn'o bɛɛ ma falaye fɛn fɛn tun mana fɔ ko accord anw bɛ sɔn an ye mun de sɔrɔ a la ni ɲani tɛ nin waati in na komi bɛɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la maaw yɛrɛ bɛ k'a faamu na anw de don o na don kɔrɔ la nka ni nanzara yɛrɛ min y'a baara kɛ an bɛ Robert Bourgi in fɔ koyi falaye a bɛ k'anw dɛmɛ an ka baara la o maa m'a don a da a ko ko ale ye min kɛ ale nimisalen don a ko ko jigira ale la ale ye nin bɛɛ kɛ ka Laurent Gbagbow minɛ ka Sassou Nguessow minɛ ka fɛnbaw kɛ mais Faransi ma ninnu si waleɲuman dɔn u ka waridimuw kisi u ka muɲumuw kisi u ka sɔnimuw kisi u ka dɛmɛmuw kisi ale min yɛrɛ ye nin kɛ ko tuma dɔ la ko fo ji bɛ kɔrɔkɔrɔ a kan na walayi an kɔni an bɛ se ka mun fɔ aw ɲɛna o ye nin ye dɛ n'an b'an yɛrɛ minɛ an k'an yɛrɛ minɛ n'an b'an cɛsiri an k'an cɛsiri sisan bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi bɛ min nɔfɛ Bazoum waati min na coup d'état bɛ kɛ Bazoum na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Bazoum tun bɛ maa minnu bolo mais bi o service de renseignement mɔgɔ kelenw olu de talen don ka tuuru bila Benin ka dɔw bila fan dɔw la yaasa cogo min na u bɛ se ka bingali boloda ka ɲɛsin Niger ma Niger yɛrɛ jamana ɲɛmaaw y'a fɔ kuma caman ko Benin danaya t'a ni Benin cɛ bi danaya t'u ni ɲɔgɔn cɛ bi n'o Benin kelen suma ko dugumajɔ ko coup d'état bɛna k'ale yɛrɛ la falaye an b'o faamu cogo di a f'u t'a fɛ ka maa dɔn mabɔ dɔrɔn wa
non tɛ e ni jɔn min ɲɔgɔn na est ce que ale ni maa bɛ ɲɔgɔn na mais ala k'a kɛ a tɛna na fara AES kan ni aw de don sisan ta in y'o o de ye Tchani y'a fɔ bɛɛ ɲɛna Faransi service de renseignement Niger Tchani yɛrɛ tɛ baara wɛrɛ foyi dɔn ni renseignement tɛ Niger service de renseignement ɲɛmaaba de y'ale san 15 a tɛ foyi dɔn n'o tɛ a ko ko maa minnu tun bɛ Niger olu de dalen filɛ nin ye Benin ale b'u dɔn u b'a fɛ ka min kɛ a b'a kalama donc ni Benin tɛ se ka bɛn ten cogo la Burkina ta ma bɔ dogo la sisan u tɛ ka don Burkina maabaw kan anw ta kɛlen tɛ terroriste wulilen ka bila an na yaasa jamanadenw ka futinɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan wa Falaye taabolo falenna han bi Yubaba yɔrɔ minnu yirala ko baganfeerelaw ka taa yen a taara o yɔrɔw lajɛ a ka maaw t'a fɛ ka taa dɛ u yɛrɛ b'a la ko n'u taara yɔrɔ la ko insécurité bɛ yen u fana bɛ k'o de fɔ n ko ja insécurité ko in ka jugu koyi ko ka taa ni ji ye Yubaba ko ji bɛ taa ko ka taa ni kuran ko kuran bɛ taa ko Kati ta in ko kuma ka ca ko Kati dugukolo feerelenw ka ca k'u kana t'u bila dugukolo seerelen kan k'u bɛn'o ɲɛɲini Falaye Garawali a maaw dɔw ko k'u ka taa ko n'a kɛra cogo o cogo ko sannikɛlaw na t'u sɔrɔ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u ka foyi tɛ dugu kɔnɔna ko la nka dɔw ko n'olu taara k'olu ka ko sanni tɛ kɛ olu kun nka fanga kɔni ko Garabali ninnu u datugura de u kɔni bɛ k'u muɲu yanni minɛnw ka file ka fiyɛ kura ye Falaye falen wɛrɛ jumɛn donna bi wolomasiri tabaw u ye jateminɛ minnu kɛ nin kɔni ko butigi bari dumuni feere yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ka surun kan na hali maa minnu bɛ yala yala ka taa don kan kɔnɔ feereli la k'a bɛɛ banna kana fɔ très bien dɛ n ko ne bɛ to ka taa n ka tagalakɔmi feere o tuma e t'a fɛ ne ka balo wa u t'a fɔ ko an kana ni vɛsi ye tuma bɛɛ k'u b'a lajɛ wa nkulu yɛrɛ de b'an wele ko ka kɛ ni jamana tagabolo ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye dumuni feerela ye maa maa bɛ yen n'o ye yalayalakɛla ye maa maa bɛ yen n'o ka surun kanw na ko k'a bɛɛ wuli ka bɔ yen pewu ko tɛna dan o ma dɛ kan kɔnɔna na n'i bɛ yen telefɔni ko kuma o banna surasi san kalo 12 teni wa teni fana barji bɛ nana di bɛɛ ma barji digitalisé i ti don ten dɛ i bɛ baara kɛ nin yɔrɔ in na a bɛ da i disi la i b'a da i yɛrɛ b'a dɔn ko n'i bɛ yen n'i tɛ yen Falaye o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an tɛ se ka don an ko on s'en garde ça d'abord an ko o to yen sinon on a k'a fama on a k'a sinon nin yan Falaye e ko kan kɔnɔ taga nɛgɛ tɛna bɔ maa la de ko kan donda ni bureau cɛ kilomɛtiri 1 b'o taama an b'i natɔ de ye dɛ e tɛ se ka na dɔrɔn ka girin ka don direction kɔnɔ ten non f'an k'i natɔ ye de donc fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ bi armée fɛ Falaye laɲini wɛrɛ min kɛra tuguni nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka kɛ ni bingali in ye o kɛra pankurujigi kɛnɛ ye pankurujigi kɛnɛ n'o ye Modibo Keyita tɔgɔlata ye a lakana min tun bɛ yen n'o ye jamanakuntigi ka pankurujigi kɔnɔ pavillon ye k'o tɛmɛna Asimi yɛrɛ ka sécurité mɔgɔw bolo maa minnu tun bɛ yen n'olu b'a la kɔlɔsi a bɔra olu bolo sisan sécurité présidentielle o gardiw olu de bɛ pavillon présidentiel fana sécuriser wa k'a ɲininen don maa fɛ ci tɛ maa o maa la yen fan fɛ i ka yen taali jɔ e maa maa ka ci tɛ yen Ala ka n'i ci dɛ sira o sira bɛ bila a la n'i bɛ aéroport kɔnɔ n'i bɛ taa yen i ka kɔn ka a ɲɛfɔ yanni k'a sira minɛ n tɛ ni min y'i sɔrɔ i yɛrɛ y'a ɲini dɛ Falaye pavillon in a fana ni dɔ in ka jan ɲɔgɔn na dɔɔnin dɛ donc nin ye laɲini minnu ni décision minnu tara fɔlɔ Falaye yanni a ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan
ana tila ka PDG Mali aéroport PDG n'o ye togolakɛ ye dɔgɔkun nata in na an bɛna s'a ma an n'a bɛna kuma an bɛna n'a ɲininka yaasa a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye baaraba minnu bɛ u bolo ka kɛ ni nin waleya ninnu tɔw ye parce que an y'a mɛn k'a fɔ ko e k'olu fana ma jɛ u ka karajogotigiw kɔ de aw minnu tun bɛ taa jɔ ko dolari bɛ n bolo euro bɛ n bolo yen e k'u ma ja u fana kɔ wa u jɛra u kɔ dɛ fala ye parce que o décision ninnu ni fɛn tɔ ninnu bɛ nalen ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ sa ko min ye pankurutigi kɛnɛ yɛrɛ ye a baara kɛli fɛn fɛn bɛ yen yɔrɔ n'i ye digitalisation dilan ye tuma o tuma o b'a kari parking i y'a dilan cogo cogo b'an galabuti ko olu fana maaw fana fɛrɛ bɛna sɔrɔ o fana na maa donta ni maa bɔta k'a bɛrɛ dɔn k'a hakɛ dɔn k'a ɲɛ sigi k'u bɛna na o fana fɛrɛ sigi pankurutigi kɛnɛ na yaasa kow u ka sigi sen kelen kan an ka bɔ taa ni ka segin banbali in na bɔ n sen kan bɔ n kun kan yen o ka bɔ a la pewu baara minnu bɛ ka kɛ olu ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye dugudenw ye olu fana ka se ka lafiya sɔrɔ an b'an ka imamu fo n'o ye Udu Kone ka Al Umran Ture k'ale fo Koro Makan ka taa se Sangare ma an b'ale fana fo Sanfili Solo Burama Tarawele ani Mohamed Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen an ka misiri maaw ye Seydou Gino Usman Gino Amidou Gino ka taa se Bɛnkɛ Kulubali ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ani an ka cɛkɔrɔba n'o ye Dawuda Sise ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ani Yaya Damɛlɛ fala ye Américains u fana bɛ u ka fɛɛrɛw n'u bɛ ɲɔgɔn na nka komi nin waati in na u ka dɛmɛw n'u ka fɛnw bɛ ka se an ka jamana ma an b'u fo n'o tɛ u fana tun y'u ka yɔrɔ datugu nka u y'a dayɛlɛ ne m'o fɛ ɲɛna bilasirali jan tɛ ɲɛnafin bɔ o Sidiki Buhari k'an b'a fo yan su in na Awaso Sise Badu Samunu u ye Zukunta an ka imamu dɔ an b'a fo ka Elhaji Umaru Sumari fo Baba Sila Seydou Musa Traoré Hôpital du Mali Guichet Denkuranin fa k'an ka foli bɛ s'a ma Si Solo Abdurazak Ben Bare k'olu fo min ye tonton Aluso ye k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka taa se Madame Si Kayatu Suma Professeur Alinu Jalo Alinu Usman Si an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Bayiba an b'a ɲinɛ kɔ mairie du district kɔnɔna na min ye Jose ani Chu ye k'olu fana fo Grand frère Basiru Traoré ka taa se Yaya Jara ma Papu ale ni Musa Jara an tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛso kɔ Amadu Gasama k'ale fana fo falaye ko kalanda sera tiɲɛ do kalanda ma se maaw bi jɔrɔ ko 1er octobre nata ye k'o ye kalanda ye e ko du caman kɔnɔ maa minnu nana congé la olu tɛ ka kɛ problème ye maaw bolo wa congé kɛla tɛ taa ten o e de b'ale ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ o e den ka ca congé kɛla ka ca wari tɛ ka sɔrɔ degun bɛ k'a bɛ ka dutigi caman bila yɔliyɔli la dɛ bi bi in na congé kɛlaw nalen don maa minnu fɛ yen k'u caman bɛ kɔnɔna kasi la dɛ dutigi caman tununnen don denmisɛnninw olu bɛɛ lajɛlen dun ko école-taminɛnw u ko sakiw u ko bikiw u ko min ye fini ɲumanw ye olu ka sɔrɔ ka don dutigi dɔw y'a yira k'a fɔ ko kɔnɔguwan dan ye ɲinanda in ye ko min ye seliw ni fɛnw tugutugura ɲɔgɔn kɔ Bamako ya denmisɛnnin minnu nalen don congé la k'u tɛgɛlankolon tɛ se ka bila ka taa koyi ko nin tile fila laban in k'a daminɛ bila safala ye ka taa se min ye kari nata ma denmisɛnnin fɛn fɛn yɔrɔ ka jan olu bɛɛ lajɛlen kan ka segin ko n'i y'a ta k'a jateminɛ baara min filɛ nin ye ni maaw b'a fɔ ko ɲumanya don ko ni gɛlɛya nana k'a kan ka lajɛ k'a sigi fɛrɛ la nka bi soma caman fana bɛ yen denmisɛnninw kana nin nata o ka fisa olu yɛrɛ ma koyi sabula u mana na tiɲɛ don balimaya ni sinjiya b'a a la nka min ye an ka jamana yɛrɛ kɛcogo ye nin waati la ka kɛ ni gɛlɛya ye k'o kɛlen don ka maa caman kamana guwan wa école ko a jɔrɔna dɔɔnin b'an na yɔrɔ caman na école tɛna se ka taa o fala ye sɔgɔmada in na ko minisiri ye wele bila école karamɔgɔw ma ka tɔnw ma n'o ye u ka lafasajɛkulu ye ko caman ma taa dɛ k'u ko minisiri ma wuli joona o u ko ten o ko olu bɛ wele kabini le 15 septembre u ni minisiri bɛ kuma o mana bɔ yen yɔrɔ furaw ni minnu bɛ kɛ u b'olu jate kɛ ko nka ko école ta ye ntɛnɛn ye k'olu wele bi ko minisiri bolo y'a jɛ école karamɔgɔ caman b'a ye sini
min ye SNEC secrétaire général ye n'o ye Musafa Jite ye an y'ale wele a kun ɲɛ gwanen don a ko la sabula ale tun bɛ ka maaw ɲininka a ko kɛra cogo min nka ale yɛrɛ ma ye kɛnɛ kan ye dɛ. Mamadu Baba Dugure an b'a fo ka Nuru Kulubali fo Mojiba Nuru tɔgɔ fila k'olu bɛɛ lajɛlen fo Kayikaw fɛ yen Baba Numanzana Sultu Sul Masire Yatasaye Douanza député Iliasu Guro k'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Jawara Sotaraka kɔnɔna na min ye Falen Kulubali ye Tɛnɛ Musa Bagayogo Chorno Umar Asi Diallo le génie k'an ka foli bɛ s'a ma Siriman Bacili k'a fana fo min ye Dawudi ye ministre k'an b'a fo ka Jaba ka segin k'ale fo fala ye mankan kun mɛnna Bamako kasobonba la min ye kasobonba ye ko foyi tɛ yen min ye maa dɔ kɔni kun bɛ ale kun b'a fɛ k'i den ka duuru don fiɲɛ na kasobon gardien ye kisɛ k'ale bolo la u y'a dɛrɛ ka taa don a ladon a nɔ na a joli furakɛlen kɔfɛ Dawuda Konate n'ale ye kasobon kɔlɔsibaw ka secrétaire général sɔgɔmada in na a kumana an ka yan a ye ɲɛfɔli k'an ye ministre min bɛ mara kamabɔli kunna ni ale sigilen don fana jamana ale décentralisation ko kunna sa n'o ye ministre d'état ye conseil des ministres la ale ko ka consigakaw olu ka mairie ko o boyi Kayi mara la Bagineda olu ka kula min bɛ yen ko k'o fana boyi ale ni Kambila ko ninnu kɔni mairie saba ko délégation spéciale ana bila olu nɔ na Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye chef d'état-major Baru Kɛlɛtigi ye ko Sayikaw fɛ yen dɔw tun y'a lajɛ ka bin an ka Wolomasiri tabaw kan gendarme min ye ta tugura u la maa bolila k'i dogo taara f'u nɔfɛ o dogo yɔrɔw la an bɛ dugawu kɛ sa min ye nin yɔrɔ in ye n'o ye Interfleuve ye a ka basigi Philippe Boire ale kɔni ka min ye pankuru ye pankuru feere in pankuru ko in ye o kiiri bɛ sen na Falaye Philippe ko ale nɔ t'a la ko dɔrɔmɛ kelen ma ta ale ɲɛna maa minnu y'a ta a ko ka wele k'u ka na ministre ko fɛn o fɛn bɛ yen ko o tɔgɔ ye ko wari a ɲɛnɛwara ka sa ale ma de o de la sa ale kɔni bɛ fɛ sa Umar Tatamli ka wele ministre délégué kɔrɔ n'o ye Madani Ture ko k'o fana wele ko comme u bɛ balo la u ka na u ka ɲininka Cɛnan Kulubali a na kɛ o ye dantigɛli kɛ kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ nka kiiribulon mɔgɔw ko k'u k'a dɔn k'a fɔ ko faso nafolo don dɛ wa nin bɛɛ tun bɛ ka kɛ tuma min pankuru min tun bɛ yen ni Amadu Tumani Ture y'o san foyi kun t'o la foyi ma o sɔrɔ nin pankuru min sannen filɛ nin ye maa t'a dɔn a sanna cogo min maa t'a dɔn a ko kɛra cogo min a sugu sigira cogo min wa halisa ko pankuru in ma kɛ Mali tɔgɔ ye nka ministre Fili kɔni ko ale dalen don min na o ye Ala ye a dalen don min na a ma se nafolo ma wa a dalen don min na minnu y'a kɛ ka s'a ma u fana bɛ yen u ka wele u ka ɲininka Falaye n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don nin kiiri ko in na sabula a ko bɛ sen na hali bi États-Unis kaw fɛ yen an bɛ Ali fo min ye Dirisa Kulubali ye k'ale fana fo Washington kaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ fiyewu Fatumata Bakɔ min ye Agibu Konanji ye Segu kaw fɛ yen k'ale fana fo Mohamed Lamine Kokayi na Las Vegas kaw fɛ an tɛ ɲinɛ ale kɔ min ye Marins Kulubali ye ale bɛ Corée du Nord an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Las Vegas kaw k'olu fana fo Namori n'a ka cɛ don an tɛ ɲinɛ fiyewu Adama Traoré n'a ka maaw kɔ Segu hôtel résidence ale kɔnɔna na Falaye njulata tɔn dɔ bɛ yen ko centre malien no Belgique ale kun nana monter la Bamakɔ yan monter in senfɛ u y'a namara a namaralen tellement u y'a namara u kɛtɔ k'a namara f'u tilara ka n'a ka tiɲɛ d'a ma fédération mɔgɔw ko k'u t'a ka réserve minɛ jaa ma réserve ka révocation de kɛ u kɛlen k'o fili o taara bɛn u yɛrɛ ka commissionnaire de cour mɔgɔw ma olu ko a ye laɲini min kɛ ko a jɛlen passe ko k'a bila a ka hakɛw kɔnɔna na olu dun ko monter kɛra ka ban équipe dɔ taara k'o yɛlɛla k'a sɔrɔ namara min kɛra ninnu na o ye k'a fɔ équipe dɔw bɛ yen u jouera première division na salon ka tila ka taa monter tan tuguni sariya y'o kɔ a sɛbɛnw b'u bolo a lisansiw bɛ yen a fɛnw bɛɛ bɛ yen kɛnɛkan jaraki fédération de ko petu ko Malien no Belgique ti yɛlɛ cɛ fana ma fila kɛ koyi u taara n'a ye Ture fɛ yen kiiri bɛ Ture fɛ yen sisan n y'a dɔn ko fédération mɔgɔw welela siɲɛ fila o kun ma taa nka kunu a kunna sini u taara 5e arrondissement mɔgɔw jaabi sabula olu tun ye mandat da ko kan e yɛrɛ ka nin lajɛ nin ye anw ka Mali fédération de baara kɛ cogo ye fédération malienne de football denmisɛnnin fitininw ka bɔ Moti
kana ballon ta aw yɛrɛ mɔgɔ minnu ye ka jouer aw ka salon championnat na première division olu ka tila kana monter tan tuguni ni yɛrɛ sera nin na ali a ma se ninnu yɛrɛ motikaw yɛrɛ kun ka réserve yɛrɛ kɛ fɛn min aw yɛrɛ tuma bɛ nɔ karisa aw fana aw tɛ se ka jouer nin na sa an ka sariya tɛ sɔn nin ma mais comme olu yɛrɛ fédération yɛrɛ bɛ labɛn na octobre kalo nata in k'u b'a fɛ ka t'u ka sariyaw sɛbɛnw yɛlɛma yaasa ka se ka a bɛn maa maa bɛ yen n'i bɛ kaso la i ka kaso tɛ foyi tiɲɛ i ye Mali fédération kɔni ni i minɛna ka bila kaso la n'i b'ale la sisan u bɛna sɛbɛn falen k'a bɛn o ma kulukorokaw u bɛ fɛ ka t'olu fana ka ligi ci k'a k'u sagonata ye voilà an kɔni b'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye n'u b'a fɛ an bɛ min ɲini an k'a sɔrɔ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sariya ko la fantan se tɛ maa min ye fala ye i t'o dusu kasi k'i bɛ ɲɛsuma dɛ ninnu lajɛ ka bɔ Mopti ka dɔrɔmɛ ni fila fara ɲɔgɔn kan ka na monter la o ka ɲi ka namara k'u la kɛnɛkan jalaki bɛɛ b'a dɔn ko namara don a ko dogoma yɛrɛ tɛ yɛrɛ mais ko ayi k'u ti yɛlɛ de minɛ u ti yɛlɛ Sikaso AS Douane mɔgɔw ye papier ci Segu ligi mɔgɔw ye papier ci k'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka mun fɔ u b'u jo fɛ an bɛ dan yan min ye sɔɔni sisan min ye Modibo Mawo Magalu ye ale min y'an ka maa welele bi su in na an bɛna ale ladon fala an bɛ Maliki Berete fo Tɔnɔkan Maliki min ye Jango Bagayogo ye Dawuda Magasa an tɛ ɲinɛ ale kɔ Gabriel ale ni Basabugukaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn maa o maa bɛ yen n'o olu sɔgɔlen nana nin waati na k'olu fana fo an tɛ ɲinɛ Agibu Konanji kɔ Falilu Boli Adama Aida Kante an tɛ ɲinɛ délégué kɔ Maraka Boubacar Monzon Sala Babi min ye Yeli Sisogo ye ani Modibo Tunkara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Burama Sisogo ma min ye Burama Sire Kulubali ye Alu Badara nana k'a se k'ale fana fo Alu Nampe an ka foli bɛ se ale fana ma ka taa se Jacqueline Konare ma min ye attaché Dumbuya ye k'ale fana fo Tanti Mariam ani tonton Ci Jakite ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo u ka ko faamuya ko ɲuman na ani u ka an lamɛnni ko ɲuman na k'u to u sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na Segukaw an ma ɲinɛ aw kɔ min ye Maraka kungokaw ye an ma ɲinɛ olu fana kɔ Fana ni Joyila an ma ɲinɛ u kɔ ka taa se Narena ni Kuremale ni Julafundo ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo minnu sɔgɔlen don an na ani Sibikaw k'an ka foli bɛ se Sibi cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma denmisɛnnin maakɔrɔba k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn su in na an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min an ka maa welele n'o ye kɔrɔ Modibo Mawo Magalu ye ale yɛrɛ sera an ka kɛnɛ kɔnɔ ka ban hakilila k'a fɔ min ye nɛgɛw ye olu bɛna sigi sen kan sisan yaasa an ka se ka baabu in ale daminɛ baabu min bɛna tali kɛ an bɔra 22 septembre la sisan 22 septembre kabini 1960 fo kana se ɲinan ta in ma an na kuma o kan franc malien ko tɔn minnu bɛ yen n'o ye baarakɛ bolodaw ye minnu sigira an ka jamana kɔnɔ olu kuma u bɛ a la o mana tɛmɛ ka bɔ yen fana an da don jamanakuntigi ale tun bɛ sinikaw fɛ yen sɔrɔ ko ta nasira fɛ AES yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ n'o ye AES jamanaw ye olu bɛ se ka mun de kɛ bi sɔrɔ ko ta nasira fɛ ka se ka yiriwali kɛ yiriwali min bɛna na ni nafa ye ni jamanadenw yɛrɛ ka nafa bɛ sɔrɔ o la n'an bɔr'o la sa min ye baabu ye an n'a kun cɛ ni kibaruya misɛn tɔw ye dugu kɔnɔna yɛrɛ la yan ni waati an labɔ nɛgɛjurutigiw an na garisɛgɛ d'olu fana ma u ka se k'u da don kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na k'u hakilinaw di su in na an b'a fɔ Modibo Mawo Magalu ma i ni su. Nba Nsu Kasim somɔgɔw. I nana an ka wele jaabi bi a diyara an ye. Nba. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. An bɔra sa 22 fête la. Aw minnu y'an kɔrɔkɛw ye 22 tun bɛ aw bolo cogo di fɔlɔ ani bi aw ɲɛ bɛ anw ka 22 la cogo di. Ayiwa Kasim i ni ce i ye n wele a diyara n ye. N b'i fo n b'i baarakɛɲɔgɔnw fo ani minnu bɛ k'an lajɛ ka ni k'an lamɛn. 22 septembre in nana cogoya jumɛn fɔlɔ f'an ka dakuru ɲɛ damadɔni fo la barisa mɔgɔ caman t'a dɔn kosɛbɛ barisa i b'a dɔn an tun bɛ ɲana k'an ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma 22 septembre an tun bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔ ko fédération du Mali ani wɔlɔfɔw mais ani wɔlɔfɔw dɔrɔn tun tɛ ani burkinabéw a tun b'a Haute Volta ani Dahomey a tun b'a la n'a bɛ fɔ a ma ko Benin an n'olu de y'a daminɛ ani jamana wɛrɛw tun caman y'a daminɛ i b'a dɔn ko RDA ka congrès kɛra yan 1946 voilà donc africain jamanaw minnu tun bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan olu de ni ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan donc 4 janvier san 1000 non 4 juin san 1000
kɛmɛ kɔnɔntɔn 59 jamana 2 farala ɲɔgɔn kan n'o tun ye Sudan ye n'o bɛna kɛ Mali ye ani Sénégal olu farala ɲɔgɔn kan ka fédération du Mali créer ka président Léopold Sédar Senghor k'o kɛ président de l'Assemblée fédérale ye o ye député Wassablon ɲɛmaa ye ka président Modibo Keïta kɛ président du conseil ye n'o ye premier ministre ye donc ministre tun tilalen bɛ Mali ni Sénégal cɛ voilà je crois que bɛɛ tun ka ministre naani bɛ yen bon ani premier ministre ni vice premier ministre bon donc 4 juin 1960 juin kalo tile mugan 20 juin 1960 Fédération du Mali n'y a qu'à indépendance de la Fédération du Mali qui era 20 juin 1960 mais il y a un 4 avril 1960 transfert de compétences de kera ko yamaria dira Fédération du Mali ma akase ka herma horeya sura o papier ou signera Franci pour qu'anga bo communauté française kono ka ke Fédération du Mali au 4 juin 1960 Paris hôtel Matignon donc 600 Sénégal au 4 juin il est gardé et 4 avril il est gardé comme à la date d'indépendance jusqu'à aujourd'hui. Mieux Sénégal la date d'indépendance c'est le 4 avril 1960. Bon, donc 19 août au 20 août, Géléado Donani Sénégal chef d'état-major nommé ni fin euro la fédération beta boulom nunga bemake parce que moi oui ka foko fin chama mais président de Tumangasi fédération président né conseil fédéral donc conseil fédéral fait au comité tout quoi conseil fédéral nyama tum oskira président du conseil des ministres là mais président de la république maski o gela fana tumba la moto fo o tumanga le 20 août bon ya dugu mai bemake mo meke président Malion me faire que la mine Tchekoura Guédé, parce que ça me bon Médine. Même Wolof me considéré comme Wolof. Mais Wolof me faire que Senghor. Mais Francis me fait. La mine. Voilà. Bon, au Froukou, nous, pour les fédérations. Donc, journaliste m'a dit ta folie à la. Au Fanabala, au Bala, mais. Fin de mai, mint mot Fanasan. L'enjeu même, c'était la présidence de la République. Fédération Tchiraka sur représentant là. Et vous savez Premier ministre de Premier ministre et président de l'Assemblée. Bon donc au COFE donc 20 août Sénégal bon Yuka République reconnaît et ou dans les Nations Unies là France ou des méga Nations Unies là. Et nous on a un République ici qui c'est 22 le CRDA et parce que jamana flan nous fana autunbe parti kelen la parti fédéral africain. Parti nous tout faire la union encore créé donc au parti intitulé 600 donc il y a CRDA il y a un congrès extraordinaire qui est collège technique n'avait pas 600 lycée technique au salle de kono ka foko et anyanga hirama hoya soro donc 22 septembre na natini 1960 mais ni fin que les na jamana fladron de bien kono nous a divisé que les oui Mali ni Sénégal un peuple un but une foi voilà aywa an bɔra nin bɛɛ la ka na an yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ta yɛrɛma hɔrɔnya fana ale fana tacogo a n'a kɛcogo a kumaw cayara parce que Mali ta kɔni taara gɛlɛya depuis an bɔra u ye Modibo ninnu kɛ terrain kɔnɔ ko terrain kana jɔ fo Bamako ni bɛɛ bɔra a don Bamako yan k'o kunbɛ cɛkɔrɔba b'a fɔ a ɲɛna cogo min na est-ce que labɛn kun kɛlen don ka nin o ko in kunbɛ c'est à dire n'a ma ɲɛ an ka ɲɛmɔgɔw bolo est-ce que o kun labɛn kun kɛlen don non labɛn kun kɛlen tɛ parce que mɔgɔ tun ma sigi n'a ye parce que jamana ɲɛma ninnu bɛɛ tun y'a fɔ Mali ni Sénégal la ni jamana tɔw minnu hali minnu sen bɔra la u tun y'a faamuya de parce que il faut qu'il ka jateminɛ que 100,000 kɛmɛ ni 84 ka taa 100,000 kɛmɛ ni 85 1884-1885 conférence de Berlin tubabu jamanaw y'a décidé k'a fɔ k'u bɛ farafina tila u ni ɲɔgɔn cɛ koloniw u bɛn'a kan de an bɛ e bɛ nin ta ne bɛ nin ta ka jamana tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka farafina tila u ni ɲɔgɔn cɛ bon o de kɛra
1884-1885 donc an ka jamana ɲɛmaw ka daminɛ Kwame Nkrumah la parce que Kwame Nkrumah kabiri san 1932 1932 ale taara Amérique ka taa kalan kɛ voilà 1932 donc ale Marcus Garvey ninnu ni fɛnw ani W.E. Du Bois mɔgɔw caman rencontré minnu ko farafin bɛɛ bɛ bɔ Afrique de farafinna bɛɛ ka segin panafricanisme mouvement créera ten donc ale fana ko Langston Hughes voilà olu bɛɛ donc olu ani W.E. Du Bois tout ça donc olu bɛɛ de ko sisan ko farafin jamanaw kan fara ɲɔgɔn kan pour k'u fanga fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ n'an tila ni ɲɔgɔn cɛ on va pas peser bon panafricanisme basé o de kan o de fana nani OUA création ye mais OUA fana création gɛlɛya donn'o la parce que dɔw tun tɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan bon donc olu de kɛra clan de Morovia bon donc Casablanca olu tun ye progressistes ye bon Mohamed V tun b'olu ɲɛma n'o ye roi fama ye roi ye Mohamed VI min bɛ yen sisan o mɔkɛ bon ani Nasser ni président Modibo ni Kwame Nkrumah ni président Sékou Touré ani Algérie président gouvernement provisoire o fana tun bɛ yen ale tɔgɔ tɛ fɔ ten kosɛbɛ Ferrat o fana tun bɛ yen donc olu fana y'a décidé ko il faut une Afrique fédérale donc o fɛnw taara o bolo de kan i y'a fɔ cogoya min na jamana in bangera gɛlɛya de kɔnɔ a bangera gɛlɛya de kɔnɔ barisa Kasim 22 septembre don mɔgɔ dama min tun ni diplôme universitaire b'a bolo Mali la mɔgɔ 15 Malien tun ye 5 000 diplôme tigi diplôme universitaire dɛ minnu ye san yɛlɛ kalan kɛ mɔgɔ 15 de tun don an tun ka ca ni million 5 Malien tun ka ca ni 1 5 ye bon donc o mɔgɔ o fana u tun kɛlen bɛ ka bayɛlɛma minɛnw ni fɛnw usines olu bɛɛ tun bɛ Dakar kɛrɛfɛ de parce que Dakar tun ye AOF Afrique occidentale française capitale de mais minɛn ninnu fanba tun bɛ bɔ yan de ka taa an ka tigaw n'an ka ɲɔ n'an ka fɛnw a bɛɛ de tun bɛ taa yen a bɛ bayɛlɛma yen parce que machines bɛ yen et puis chemin de fer tun b'a nɔgɔya quoi donc an ni furufuru Sénégal kɛlen ka furukufuruku in kɛ o ye chemin de fer datugu an ye san 3 de kɛ chemin de fer rail datugunen don donc o de fana la an ye siraw dayɛlɛ la u foyi nana yan pour que k'a fɔ ko non a ye Sénégal to yen a ye na Côte d'Ivoire voilà donc bon Sékou Touré fana bon chemin de fer yɛrɛ tun kan ka kɛ ka taa fo Abidjan ani ka taa fana fo Kankan d'abord ensuite sur Conakry bon o baaraw tun kan ka daminɛ mais olu ma se ka sira sɔrɔ ten kosɛbɛ mais nin wagati ninnu na sɔrɔ mun na sɔrɔ fɛn bɛɛ taara sigi Dakar yiriwali ko ninnu bɛɛ lajɛlen taara mun capitale fédérale tun tɛ yan parce que fonctionnaire bɛɛ de tun bɛ taa baara kɛ yen ale africain bɛɛ de ni yɔrɔ bɛ Dakar la o Dakar tɛ wɔlɔfɔw dɔrɔn ta ye a kɛra Paris ɲɔgɔnna ye sa dɛ bon Paris ɲɔgɔnna tɛ non Afrique de l'Ouest Afrique les bienfants bɛɛ de contribuera parce que an bɛɛ de tun ka capitale don capitale Afrique occidentale française Brazzaville o tun ye Afrique centrale ta ye donc Dakar tun y'o de ye fo u kɛlen k'u ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ donc olu ye fɛn caman sɔrɔ mais olu ye min sɔrɔ mɔgɔ si ma sɔrɔ mais k'a fɔ k'a fɛnw bɔra olu fɛ yen a ma b'u fɛ yen a bɔra fan bɛɛ ka taa a bɔra fan bɛɛ de ka taa yen mais o de y'a to bi halisa mɔgɔw dulonnen don la parce que n'i y'a ye fɛn caman bɛ yen dɛ fɛn caman bɛ yen et puis bon baarakɛlaw don fana et puis fɛn kelen don olu ni tubabuw donna ɲɔgɔn na san 200 yanni anw ni tubabuw ka ɲɔgɔn dɔn donc u ni tubabuw bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ u bɛ ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ u b'u dɔn kosɛbɛ dɛ awa nin bɛɛ senfɛ an yɛrɛ kɛlen ka yɛlɛma hɔrɔnya ta yɛlɛma hɔrɔnya tɛ ta ten fo i ka fɛnw sigi sen kan mun b'a to i bɛ se k'i yɛrɛ yiriwa ka baaradaw sigi sen kan mɔgɔ caman min nimisa bɛ mɔgɔ caman na bi o ye k'a fɔ i tɔgɔma yɛrɛ ye baara minnu kɛ n'o ye usine minnu ni baarakɛyɔrɔ minnu sigi a caman tiɲɛna ka sababuya kɛ fanga yɛlɛma min nana don an ka jamana kɔnɔ o usine ninnu hakilinaw nana ale yɛrɛ la cogo di munna a y'a ɲɛsin o baaraba ninnu ma bon u nalen jamana fila ninnu bɔlen ɲɔgɔn kan n'an kɛra bɔra sunnaya la ka kɛ Mali ye n'an ni Sénégal farala ka bɔ fédération du Mali kɔnɔ n y'a ɲɛf'i ɲɛna cogoya min na mɔgɔ kalannen tun man ca sira bɛrɛ tun tɛ yen dɔgɔtɔrɔso bɛrɛ tun tɛ yen donc fo ka jamana jɔ jamana bɛ jɔ cogoya jumɛn fo wɔsi ani baara de ka kɛ tilennenya ani jɛlenya la donc président Modibo Keyita n'a jɛɲɔgɔnw u ye baara kɛ fɛn dɔ kan
baara dɔ boloda ko programme de développement économique et social a bɛ fɔ de fana ma ko plan quinquennal san 1961 san 1965 1961-1965 o plan in fɛn bɛɛ de tun b'o kɔnɔ ka se mais a fanba tun sigilen bɛ mun kan infrastructure siraw an bɛ se ka togodaw ni dugu don ɲɔgɔn na cogoya min ka siraw kɛ foyi tun tɛ Mali la il n'y avait rien, il fallait tout construire. Bon, et réforme de l'enseignement, nous, nous faisons le code de la famille, nous, au bed qui era, voilà ça, pas le coup calant, on va se cacher, on va se cacher, on va se cacher. Donc, plan, que me sera bidrou, au dona minauna, n'a pas fait ma infrastructure sera au bout de la famille. Mais ni à déterminer que me sera la biche non seulement infrastructure là, mais développement rural. Bah ça, on a jamana famba, jamana diou. Et ni tu es quelqu'un qui sera bi kononton o tun bɛ togodaw de la donc faut tout fɛɛrɛ tun ka kɛ togoda la mɔgɔw bɛ se ka fɛn sɔrɔ ka yiriwa cogoya min na donc minanw développement rural ni sɛnɛ ni mɔni ni bagan mara b'o la ani recherche minière ma sanu kisɛ kelen tun tɛ bɔ ayi sanu tun ma ye yɛrɛ fɔlɔ. Donc, donc, il y a 2,5% plan Wari, Koubla, recherche minière. Sonarem créera en février 1961. Société nationale de recherche et d'exploitation minière. Bon, Ani barrage hydraulique, ko ambe courant jila chugomna. Kabro tumade barrage ko nu aselengo na manantale un fan nu pe bolomadara. Ya faamuya donc olu ani sɔrɔ bɛ kɛ cogoya min na ani mɔgɔ jamanadenw bɛ se ka yiriwa cogoya min na n'an bɛ f'a ma ko administration ani donc o bɛɛ de tun jateminɛlen don mais plan in sisan a bɛ financer cogoya jumɛn wari bɛ bɔ yɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛn'o fɔ jamana min nalen don sigi sen kan kura ye e bɛ musaka sɔrɔ cogo di kuma tɛ i ma sigi sen kan nɔgɔya kɔnɔna na bon surtout i ni ani sefa de tun don o tuma barisa an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ tuma na o y'a sɔrɔ sefa wari de tun b'an bolo donc plan in u ye jateminɛ kɛ jamana ɲɛmaaw ye jateminɛ kɛ ko kɛmɛ sarala 40 o ka bɔ jamanadenw kun mais i b'a dɔn an ni mɔgɔ minnu tun tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n'olu tun bɛ k'an dɛmɛ plan in na a fɔlɔ tun ye min ye dɛmɛbaga fɔlɔ tun ye min ye o tun ye Russie la de a bɛ fɔ a ma ko Union des Républiques Socialistes Soviétiques ni Russie la intérêt u bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan foyi tun ma bɔ a la voilà kɛmɛ sara la olu tun bɛ na ni 23 ye filanan o tun ye France ye kɛmɛ sara la ale tun bɛ na ni 17 ye a dɔw Russie kɔnɔ yan France ye mais ani Russie ye relation diplomatique établie le 10 octobre 1960 an indépendance sɔrɔ 22 septembre le 10 octobre ani Russie la ye relation diplomatique établie janvier ambassade de Russie dayɛlɛ la 1961. Donc on en a français alors. On en a français. Donc Russie olu tun ye kɛmɛ sara la 23 ye France tun ye kɛmɛ sara la 17 Chine tun ye kɛmɛ sara la 16 et Union européenne a tuma Fonds européen de développement Fed olu tun ye kɛmɛ sara la 15 ye américain USAID kɛmɛ sara la olu tun bɛ na ni 8 ye Égypte kɛmɛ sara la olu tun bɛ na ni 6 ye tɔw jamana tɔw ani minnu tun bɛ baara kɛ olu tun bɛ na n'a tɔ ye mais a tun fɔra de ko sɔrɔ kan ka yɛlɛn kɛmɛ sara la ni 8 ye san o san san 1961 fo san 1965 plan quinquennal voilà mais o ma se ka kɛ o ma se ka sɔrɔ o bɛɛ ma se ka sɔrɔ barisa franc malien créera juillet kalo tile fɔlɔ san 1962 franc malien créé ani CFA bɛɛ tun kundama ye kelen ye ah oui 100 francs maliens équivalait à 100 francs CFA mais gɛlɛya dɔw nana don CFA franc malien ko in na barisa franc malien créé ale wari tun tɛ minɛ kɔfɛ a tun tɛ bɔ kɔfɛ non convertible bon société d'état ninnu fɛn ninnu caman créera n'o de ye minɛn caman sanna n'o de ye mais n'o kɛra n'i ka wari tɛ bɔ f'i ka fɛnw de feere kɔfɛ minnu bɛ se ka devise la sima i bɛ se ka sanu donc wariko in
a dulonne bɛ fɛn caman de la i bɛ mun dilan i fɛ yen i ka jamanadenw mago bɛ min na est-ce que e bɛ se k'o dilan i fɛ yen n'i t'a dilan i fɛ yen i bɛ se ka mun feere pour que k'a se k'a san mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen. donc n'i bɛ wari dilan f'i k'i hakili to nin bɛɛ la. non ni mi hakili t'o la a bɛ kɛ i n'a a bɛ kɛ papier y'i bolo. non bon faramaliyɛn kɛra ten de barisa a sera yɔrɔ dɔ la wari yɛrɛ tun tɛ kɛsu kɔnɔ hali wari b'i bolo minɛn tɛ yen. a tɛ sɔrɔ minɛn tun tɛ sɔrɔ yɛrɛ. parce que wari tɛ taa kɔ kan. voilà wari tɛ taa kɔ kan wa fɛn minnu bɛ produit la olu bɛ bɔ frontière fɛ parce que u bɛ taa yɔrɔ min na CFA a bɛ dun CFA bɛ mais CFA bɛ minɛ yen mais mɔgɔw b'a minɛ marché noir la i m'a faamuya mais u dalen tɛ wari min na u t'o minɛ o i m'a faamuya donc o de nana ni gɛlɛyaw ye ko la donc finalement pour que an ka tila o yɔrɔnin na finalement san 1966 an ni Faransi commencera négociation na ŋɔ tuguni. Ouais, mais ne tun bɛ fɛ ka faamuyali min kɛ anw ka franc malien ma ɲɛ anw bolo mais halisa Guinée b'u ka franc Guinée kan cogo di mun ye anw sɔrɔ ni olu sera ka to n'u ta ye hali bi. Bon, la Guinée c'est une très bonne question. La Guinée y'a ka wari bila sen kan san 1960. Contrairement à ce que beaucoup de gens ne croient, la Guinée wari tɛ dilan la Guinée koyi. Et Sili tun tɛ dilan ye, franc guinéen tɛ dilan ye. Franc malien ani franc guinéen ani Sili a bɛɛ tun bɛ dilan anglais o de franc malien tun bɛ dilan fɔlɔ Tchécoslovaquie mais kɔfɛ a tun bɛ dilan Angleterre de. Ah, franc malien. Awɔ hali sini la Guinée wari bɛ bɔ Angleterre de. La Guinée olu ye jate min bɔ u ka wari olu y'u ka wari sɛmɛ dollar de la. Mais a kɛra ka ɲɛ baara kɛra ka ɲɛ parce que u y'u ka wari sɛmɛ dollar la parce que u ka sɔrɔba n'a bɛ f'a ma ko bauxite o bɛ feere dollar de la sanu min fana bɛ b'u fɛ yen o bɛ feere dollar de la donc n'olu ye fɛn ninnu feere kɔfɛ comme u ka sanu u ka fɛn dugujukɔrɔfɛnw bɔyɔrɔ ye gouvernement ta ye ni gouvernement y'a feere a bɛ dollar de sɔrɔ donc n'a ye dollar sɔrɔ o de bɛna bila a ka warisoba la n'a bɛ f'a ma banque centrale o wari o de bɛ franc guinéen garanti. Donc wari kun t'anw fɛnw dugujukɔrɔ fɛnw kun t'anw bolo an bɛ taa min feere. non an tun bɛ min dilan fɔlɔ mais min tun b'an fɛ yan n'a bɛ f'a ma production i b'a dɔn an tun bɛ min feere kɔfɛ ni fɛn bɛɛ ye bagan 100 sara la 40 tun ye bagan ye filanan i b'a dɔn o tun ye min ye tiga. Tiga kelen o kɔrɔ kita kun yiriwalen n'o la dɛ. Ah oui 100 sara la mais anw kɛlen k'a bila de Sénégal y'a ta o n'o tɛ. oui c'est vrai anw b'a fɛn minɛ. voilà 100 sara donc olu fila 100 sara la olu tun ye 70 ye. Bon, le 1000 c'était 6%. Non. Bon, donc 1000 ni sorgho nous entre mots au chaman blanc fait séné mais entre mots de fana consommer. Donc voilà, donc autre mais gele chaman bol mais si ça an balo fen nous chaman be boko fait. Donc au fana be nani gele. Donc ni ka fait balo fen be boko fait. Ah ouais parce que ibita na wari edu. Non, faut voir bon. Non, parce que ni be minan sans ko fait. Et c'est iba war iba sa minu fait. Au lieu de la fina an b'a feere nin de la ni dollar t'i bolo ou bien ni euro t'i bolo an t'a feere. Ne ko k'e bɛ taa n'i ka wari national ye n'o tɛ minɛ. donc ni ye dafara donna an ni La Guinée cɛ. o de donna an ni La Guinée cɛ mais Mauritanie fana Mauritanie bɔra UEMOA la san 1973 ka Oudia créé mais Mauritanie bɛ mun feere kosɛbɛ produit de pêche. jɛgɛ ani fer nɛgɛ. olu bɛɛ bɛ feere dollar de la. jamana ba tɛ. non mais u bɛ dollar de sɔrɔ. donc dollar in u b'a bila u ka soba in kɔnɔ donc u b'u ka wari sɛmɛ a la. donc a b'u permettre ka fɛn caman kɛ. munna man ka se k'an ka wari sɛmɛ sanu na wagati. mais i bɛ mun feere kɔfɛ e tun bɛ mun feere kɔfɛ. tiga kɛ. tiga i tun b'a feere jɔn ma e tun b'a feere i kɛrɛfɛ jamanaw de ma o. mais Mauritanie b'a feere jɔn ma n ko Mauritanie b'a feere américains de chinois de ma. Chinois b'a sara dollar la Guinéens b'a feere bauxite feere américains de ma. olu b'a sara dollar de la. e dun ka tiga n'i ka bagan olu bɛ t'i kɛrɛfɛ jamanaw dɔrɔn. donc min b'i fɛ yen n'i b'a feere. mais est ce que nin bɛɛ tɛ janw tun ye pour que an kana se ka yiriwa parce que u b'a dɔn ko Modibo tun ka kɛgun kosɛbɛ. a tun ka kɛgun maa tilennen tun don a tun bɛ jamana in fɛ fana a tun bɛ jamana in fɛ ne tɛ
c'est-à-dire a fɔra ɲɛna k'a ka segin kɔ k'u ka De Gaulle yɛrɛ ye lettre ci a ma André ka lettre di André Malraux ma 1961 k'u ka sigi ka kuma Modi ko a n'a tɔɲɔgɔnw ko olu y'u ka option ta jamanadenw ka hɛrɛ bɛ fɛn min na olu b'a essayer k'o de kɛ il faut k'olu ka bɔ an ka kan yɛrɛ ye mais o tun tɛ Faransi arrangé parce que ni a tun ɲɛna anw bolo tɔgɔ tun bɛ tugu a tɛ komi sisan sa wa parce que fɛn non an bɛ ka c'est l'histoire se répète et fɛn kelen de kɛra an bɔ mɔgɔw bɛ k'a f'i ɲɛna ko CFA créera an bɛ CFA dɔn min dɔn bi an kɛlen k'an ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ yan CFA créera UEMOA fɛ 12 mai 1962 mais kalo tile 12 san 1962 Mali y'a signé mais Mali mata n'a ye wasabulon na Togo fana y'i ban k'a signé par ça olu ka président ale tun bɛ fɛ ka Togo wari de dilan Olympio Gilchrist fa Sylvanus Olympio ale tun bɛ fɛ ka Togo wari dulon Deutschmark de la Allemand ka wari awɔ mais Togo tun ye olu ka colonie Allemand ka Première guerre mondiale alisa u ka fɛnw caman bɛ yen minɛ voilà Première guerre mondiale kɔfɛ de ale ni Tanzanie yɛrɛ bɛ na yen de ale ni Tanzanie ani Namibie olu bɛɛ tun ye Allemand de bolo donc olu dira fɛnw ma tubabu ma u k'a gérer donc a laban donc Afrique francophone coup d'état kɛra mɔgɔ fɔlɔ min na o ye Sylvanus Olympio ye filanan o ye Maurice Yameogo ye Burkina bon sabanan o kɛra président Modibo ye olu de tun bannen don quoi minnu ma sɔn ka bon Maurice Yameogo fɛn caman tun b'a jukɔrɔ barisa an ma kuma fɔ Wenzin Coulibaly man ka kɛ yen président ye mais a sara mɔgɔ si t'a dɔn a sara cogoya min na bon donc Yameogo ale tun nɔrɔlen bɛ Côte d'Ivoire la o yɛrɛ de y'a to USRDA pas USRDA RDA bɛ Burkina a ma se ka sira sɔrɔ yen c'est vrai RDA fana bolo farama fara dɔ tun bɛ Niger fana ma se ka sira sɔrɔ voilà ayiwa Mao an y'a ye k'a fɔ entreprise kun ka ca Mali yɛrɛ tun bɛ waso Modibo ka wagati la ni entreprise ye baara tun bɛ kɛ o kɔnɔna na ka n'a ye bi k'a fɔ olu wagati min na olu tun bɛ degun min na anw t'o la mais bi anw tɛ ka se ka entreprise kɛ ka se ka yiriwali kɛ mais o de ye gɛlɛya ye quoi barisa n'i ye anw ka jateminɛ bi Asima tɛ se ka ɲɛfɔ barisa n'i y'a jateminɛ kɔɔri an ka kɔɔri san 2023 ka na san 2024 na an tun ye fɔlɔ ye Afrique kɔɔri sɛnɛ na mais Kasima bɛ kɛmɛ sara la an bɛ kelen dɔrɔn de yɛlɛma kɔɔri bɛ kɛ tulu ye a bɛ kɛ gari ye a bɛ kɛ tissu ye a bɛ kɛ safinɛ ye a bɛ kɛ aliment bétail ye an tɛ nin si kɛ an b'a cɛ k'a feere dɔrɔn kɛmɛ sara la 99 an b'a ta dɔrɔn k'a kɛ mana kɔnɔ dɔrɔn ka taa feere donc i tɛ wari bɛrɛ sɔrɔ o la kɔɔri sɔngɔ bɛ yɛlɛ a bɛ jigin mais n'i ye kɔɔri ta kɔɔrikisɛ ta n'i y'a kɛ gari ye a sɔngɔ bɛ yɛlɛ ni sigiyɔrɔma 2 de ye mais n'i y'a ta k'a kɛ fini ye a sɔngɔ bɛ yɛlɛ ni sigiyɔrɔma 7 de donc mɔgɔw bɛ na a san anw bolo k'a bayɛlɛma ka tila ka n'a feere an ma i ka bazɛnw b'o la ani fɛn caman b'o la bon o ye kɔɔri ye n'i ye si ye si min b'anw fɛ yan Afrique le bien fan fɛ n'a bɔra Nigeria la jamana tɛ yen mara la hali ne ɲɛna an ta ka ca ni Nigeria ta ye sikolo bɛ kɛ fɛn bɛɛ mɔgɔw bɛ n'an ka sikolo ta yen u bɛ taa bayɛlɛma yan ni kɔsɛbɛ yɛrɛ tun tɛ k'an tɔgɔ la yɛrɛ a t'an tɔgɔ la u bɛ taa u b'a yɛlɛma u bɛna kolow san u bɛ taa n'a ye bon jɛgɛ an tɛ fɛn baji la jɛgɛ Afrique bɛɛ anw ye 3nan de malo an ye 4nan ye ɲɛmuru an ye 6nan ye mais ni nafa si tɛ se maliyɛnw ma parce que a bɛɛ bɛ bɔ a bɛɛ bɛ bɔ frontière foyi tɛ yɛlɛma ye ba tɛ bayɛlɛma non parce que sɛnɛkɛfɛnw ni baganw n'i m'a bayɛlɛma i bɛ bɔ n'a ye de n'i bɔra n'a ye a sɔngɔ bɛ dɔgɔya et puis n'i tɛ se k'a stocker i tɛ se k'a bila i bolokɔrɔ
figi débarrasser la de i b'a liquider I b'a feere i b'a liquider bon après gɛlɛya bɛ na s'i yɛrɛ ma mais n'o tɛ n'i bɛ se k'a mara yɔrɔ dɔ la i b'a feere dɔɔni dɔɔni i tɛ girin girin k'a feere o bon n'i b'a bayɛlɛma yɛrɛ i bɛ n'i y'a stocké problème t'o la o donc o problème de b'an na kabiri an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ yan an bɛ se k'o fɛɛrɛw sɔrɔ yɛlɛma cogoya min na pour que jamana mais est-ce que hali kɛmɛ sira la n'anw sera ka 20 ou bien 10 ɲɔgɔnna bayɛlɛma yan o bɛ sɔrɔ ka bon ni n'an bɛ taa kɔɔri feere yan oui fɛn mais fɛn n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna i ye ɲininkali kɛ k'an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogoya min na mais an tun bɛ kɔɔri min kɛ e b'a dɔn combien de tonnes 10 000 tonnes battant tonne battant an tun b'o de kɛ salon an ye tonne 190 000 690 000 160 000 690 000 tonnes an y'o de kɛ kɔɔri la ka bɔ 10 000 tonnes na ka na 690 000 tonnes na bon kɛmɛ sara la kelen dɔrɔn de tun ye kɔɔri ye an bɛ fɛn minnu feere kɔfɛ mais sisan an bɛ min feere kɛmɛ sara la an bɛ taa fo 10 14 na kɔɔri y'o ye mais a fanba ye sanu de mais kɔɔri ni sanu ani baganw n'i y'olu ta kɛmɛ sara la o ye 95 ye an bɛ min feere kɔfɛ mais an t'a si bayɛlɛma tɛ bayɛlɛma bɛɛ bɛ taa de a bɛɛ bɛ taa ten mais an dun munna an tɛ fɛɛrɛ ɲini pour que an ka se k'a bayɛlɛma an ka nafa sɔrɔ a la a ka baara di denmisɛnninw ma yan non ka mɔgɔw ka sɔrɔ yɛlɛn fɔlɔ sɔrɔ ni bayɛlɛmali bɛ kɛ yan sɔrɔ de bɛ yɛlɛn fɔlɔ ni sɔrɔ bɛ yɛlɛ baara fana bɛ di denmisɛnninw ma a bɛɛ olu fila de bɛ ɲɔgɔn na o mais o tɛ anw dɔrɔn ka problème ye o ye africain jamana ninnu pratiquement africain jamana bɛɛ de ka problème ye o tuma Asimi ninnu ko k'u bɛna mun kɛ dun o ye yɛlɛmani mara cogo ni fɛnw na o de kan ka kɛ mais ne ye min fɔ n'an bɛna daminɛ sa ma AES t'a la n'i ye Mali ni Burkina fara ɲɔgɔn kan an bɛ se k'an ka capacitéw fara ɲɔgɔn kan ka usines monter ka usine d'égrenage usine textile filature k'o bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais jamana kelen ka baara tɛ se ka nɔgɔya fo jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan a ka caya voilà a ka caya donc minnu y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma olu hakilina ta tun y'o de ye donc f'an ka segin o de ma dɔɔni dɔɔni mais bi e yɛrɛ ɲɛ bɛ anw yɛrɛ ka sɔrɔ la cogo di parce que n'i ye ministre ka kuma lamɛn ministre jumɛn ministre min bɛ sɔrɔko kunna conseil des ministres tɛmɛnen na dɔgɔkun dɔ in na n'an tɛ kununko ta ma a ye ɲɛfɔli kɛ ko min ye an ka san musakaw ye a y'a ɲɛfɔ conseil des ministres la bon a bɛ n'a fɔ ɲinan san in fisara dɔɔni ni san tɛmɛnen yanni san nata in fana o bɛ sɔn ka fisaya dɔɔni parce que n'i y'a ka kuma faamuya cogo min na mais chiffre n y'a fɔ yan dɛ n ko nin ye tubabukan min sɛbɛn n ko an tɛ nin dɔn kosɛbɛ dɛ parce que olu ko ko n t'a dɔn taux d'inflation waa jumɛn de u y'olu fɔ cogo minnu na mais kɔfɛ de an y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ a ye fɛn min fɔ an ma taa yɔrɔ jan bon ministre ye min fɔ conseil des ministres de la o ye tɔnsigi kɛ conseil ministres ka tɔnsigi kɛ 18 septembre ne ma fili septembre kalo tile 18 san 2025 k'a fɔ ko san nata san 2025 ko jamana ka sɔrɔ sɔrɔ bɛna bɛn miliyari 2,600 ani 49 2,649 miliyari CFA an ka sɔrɔ ye o bɛ kɛ sɔrɔ ye ko mais musakaw bɛna bɛn non musakaw de bɛna bɛn miliyari n bɛ ka feere kɛ yan nɔ n ko nin de kɛra ne yɛrɛ la parce que a chiffre ninnu a miliyari baw ka ca ɲɔgɔn kɔ kuma dɔw la et puis n'i ye a ta k'a kalan ten k'i b'a kalan a ɲɛfɛ ten dɔrɔn i t'a faamuya bon musakaw ko bɛna bɛn miliyari 3,229 o ye musaka ye bon mais musakaw tun bɛnnen bɛ miliyari 3,71 de ma ɲinan san kɔnɔna na voilà donc dɔ farala musakaw kan mais dɔ farala sɔrɔw kan mais problème ye min ye farancɛ in
o bɛ bɔ mun de déficit budgétaire bon déficit budgétaire san 2000 ani 25 kɔnɔna la a bɛ taa bɛn miliyari 580 ani 1 ka ca dɛ ayi ɲinanta tun ye 680 ani 3 ye donc dɔ bɔra la 100 ani 2 ani miliyari 100 ani miliyari 2 o de bɔra la o kɔrɔ k'u ye cɔrɔli kɛ quoi voilà dɔ bɔra mais i ye min fɔ dans furancɛ in o bɛ juru ta de o bɛ juru ta de wa o bɛ juru ta ani dɛmɛ minnu bɛ d'an ma jamana wɛrɛw fɛ anw ka dɛmɛ ka dɔgɔ ayi non dɛmɛ tɛ yen pratiquement sisan donc an bɛ compter la an yɛrɛ de kan sisan an jigi dalen b'an yɛrɛ de kan sisan donc o miliyari dama ninnu bɛ juru ta mais n'i ye san 2024 sɛbɛnw lajɛ wariso minisiri fɛ jamana yɛrɛ bɛ min juru ta ɲinan o bɛna bɛn miliyari 443 de ma CFA o juru bɛ ta min de a bɛ juru bɛ ta banquesoba dɔ de fɛ suguba dɔ de fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko marché financier o ye an jamana 8 ye minnu jɛlen bɛ CFA la marché in sɛmɛnen bɛ BCEAO de la n'o y'an ka warisoba ye jamana ninnu bɛɛ bɛ taa juru ta yen de k'u ka musakaw dafa i y'a faamuya o la fo danaya ka k'i la dɛ non fo danaya ni danaya hali ni danaya ma k'i la ni danaya ma k'i la i ka juru tali sɔngɔ taux d'intérêt o de bɛ yɛlɛ o bɛ yɛlɛ a bɛ di mais i ka sarata bɛ caya a bɛ caya dɛ wa a bɛ di ma période min kɔnɔ o bɛ surunya fana o de la n y'a mɛn dɔ la k'an ka juru misɛnnin ta dabila k'an ka kɛ belebeleba ye siɲɛ kelen mais belebeleba tɛ se ka sɔrɔ ni mɔgɔw dalen t'a la k'a fɔ k'i bɛ se ka baaraw bolomada ka bɛn o waati ma mais oui o de ye kunkurunin ta ye o bɛ mɔgɔ sɛgɛn mais bi n'i ye minisiri ka kuma in lajɛ sisan o kɔrɔ ko san nata kɔnɔna na wari min kan ka ɲini dɔ de bɔra o la n'a sɔrɔ 6 kun don sa a kɛra 5 ni 80 kɔ ye bon o dɔrɔn tɛ parce que déficit budgétaire in dɔrɔn tɛ o parce que i ye min juru ta i ka wo sara minɛ n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna janvier kalo tile 30 ani 1 san 2024 jamana 3 min bɛ AES kɔnɔ sugu in ka miliyari 600 de tun juru b'u la CFA miliyari 600 jamana 3 in UEMOA sugu in mais ɲinan janvier ni sisan cɛ 3 ninnu jɛra ka min juru ta o ye miliyari 1,040 ani 44 de ye mais jamana bɛɛ bɛ juru ta Amérique yɛrɛ ye olu ɲɔgɔnna t'a la o mais olu bɛ chinois da la juru ta tɛ baasi ye mais i bɛ juru ta kana juru ta k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔw de sara i bɛ juru ta k'a don baarakɛminɛnw na k'a don kalanso Banque mondiale bɛ to k'o de fɔ Banque mondiale b'o de fɔ k'an kana kɛ ka mɔgɔw sara non et puis voilà et surtout parce que Banque mondiale b'o fɔ barisa an ni Banque mondiale bɛnna fɛn dɔ de ma ko pays pauvre très endetté donc jamanaw ka juru minnu tun coronnen b'u kan na o jamana a fɔra k'u k'o juru to yen mais k'u k'a don baarakɛminɛnw ani jamanadenw bɛ wasa cogoya min na n'o ye kalan ani kɛnɛya ye u ka wari don o la donc mais k'u kana juru ta sugu fana la u ka juru ta min sɔngɔ ka nɔgɔn min taux d'intérêt b'a la ko o de fana bɛ nɔgɔya kɛ barisa n'i ye juru ta a bɛ sara de juru kɔni ye juru ye o voilà donc ni e m'a don baarakɛminɛn ne m'a don fɛn na min bɛ se ka to jamana ka sɔrɔ bɛ yiriwa n'i y'a kɛ sara ni facture sara ye ten bon ani bon fɛn dɔw san mobili sanw ni fɛnw ye bon donc non tant que a bɛ jamana ka sɔrɔ yɛlɛn problème t'a la mais n'a tɛ fɛn i ka fɛn kɛ min bɛ sɔrɔ dɔ la don i kun i ka se ka juru in fana sara olu de ka d'u ye parce que o de fana b'a to i bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ tuguni mais an taara Chine sisan miliyari 22 min fɔra k'o dira a ma di dɛ jɔn y'a f'i ɲɛna k'a dira président ko ten dɛ ko Mali ma bon d'accord o ye Mali ta ye a bɛ ŋɔnɔ k'an bɛ africain jamanaw de ma ayi non ayi k'u ye min di Mali ma k'o ye miliyari 22 ye CFA a kɔni ko miliyari 22 dɛ CFA de don a ma CFA n'a fɛn fɔ nka ko miliyari 20
ko o bɛ se ka kɛ fɛn ye min ka d'u ye komi ko miliyari 2 b'a kan k'o dira ko pour que mɔgɔ minnu ye ji gɛlɛya sera mɔgɔ minnu ma a y'o de président y'o de ɲɛfɔ. ne ma communiqué chinois. ayi a ma communiqué kɛ o président ko a fɔra a y'a fɔ a ka kuma senfɛ ani maliyɛn minnu ye ɲɔgɔn rencontré. bon chinois tu sais. wari kɔni b'olu kun dɛ. communiqué sommet in na rencontre bilatérale de don. donc aw bɛ na n'aw ka aw bɛ fɛ a ye baara minnu bolomada. n'aw ni bɛ fɛ aw ni chinois ka baara kan aw n'o de bɛ taa. jamana 53 de taara. olu bɛɛ n'u ka projet. président caman kun bɛ yen dɛ. jamana 53 de taara. jamana 55 de bɛ Afrique. bon donc ça veut dire que bɛɛ tun bɛ yen. donc bɛn kɛra chinois ye min fɔ k'u bɛ miliyari 51 dollar wari américain dollar k'u b'a di mɔgɔw ma. k'u b'a di jamanaw ma. mais. mais kɔni b'a la dɛ. mais. juru. 58 ani buruburuni 100 sara la. o ye juruw de ye. 22 o ye dɛmɛw ye 100 sara la. 20 o ye secteur privé kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ olu ka baara ye chinois ka kɛnyɛrɛyew na an ka jamanaw bɛ baara min kɛ o ye 20 ye. i y'a faamuya wari in bɛ tila ten de donc wari in k'a fɔ ko dɔɔni bɛ di bɛɛ ma o tɛ dɛ. o t'a la. voilà i n'u bɛnna min na. a bɛ t'o sira fɛ. voilà a bɛ t'o de sira fɛ donc jamanaw yɛrɛ bɛ compétition na dɔw bɛna caman sɔrɔ dɔw tɛna fɛn sɔrɔ yɛrɛ. donc an ni i ka fɛn sɔrɔ bɛ dépend mun de la sisan. a bɛ dépend i bɛ parce que chinois fɛ baara ma nɔgɔn koyi parce que baarakɛlaw de don wa u organisé len don ka ɲɛ. wari bɔ man di dɛ. a chinois kan ka ca dɛ. non mais u organisé len de don. u organisé len de don u b'a jate minɛ e bɛ fɛ ka mun de kɛ aw bɛ bɛn mun na ani wari bɛ bɔ cogoya min na a n'a bɛ jate minɛ cogoya min na o baara ninnu de bɛ bolomada. bon an ye fɛn caman sɔrɔ chinois la président Modibo ka waati la mais o y'a sɔrɔ fɛn bɛrɛ tɛ chinois yɛrɛ bolo o y'a sɔrɔ u bɔra kɔngɔ b'a la famine ani sécheresse. fɛn tɔnɔ Seydou Badian ala ka hinɛ a la a y'a ɲɛfɔ ani tɔnɔ Fayinama ninnu bɛɛ y'a ɲɛfɔ Dugabugu ni chinois tun tɛ an tun tɛ sukaro sɔrɔ yan a fɔra tubabuw y'a fɔ an ɲɛna ko sukaro tɛ falen Mali la yan k'an tɛ se ka sucrerie kɛ Mali la canne à sucre tɛ falen yan donc chinois de y'an dɛmɛ k'olu kɛ Dugabugu. y'a faamuya bon an ka usine ninnu caman ni chinois tun tɛ an tɛna se ka nin si kɛ o dɛmɛw de tun bɛ yen mais an tɛ k'o baaraw de lakuraya sisan. olu bɛ fɔ o de ka kɛ. non anw de kan non olu tɛ fɛn fɔ o anw de bɛ kan ka na fɔ an bɛ nin e ka kɔɔri b'i bolo chinois dun filature ɲɛnamaw b'u bolo kɛlen bɛ ka caman bila Éthiopie par exemple Éthiopie tɛ kɔɔri sɛnɛ mais chinois ka usine caman de bɛ yen kɔɔri yɛlɛma donc Asimi tun bɛ se k'o f'u ɲɛna. a bɛ se ka fɔ kɛ a bɛ se ka fɔ d'ailleurs filature kucalata ani magota o papier dɔw tun siyɛra ne ma dɔn o ko labanna cogoya min na o kuma ma fɔ bilen. a kuma ma fɔ tuguni. non mais ça c'est des choses importantes. i b'a sɔrɔ visite d'état la komi a taatɔ dɔ la. d'accord donc o fɛn ninnu bɛ se ka lakuraya. mais e yɛrɛ bolo nin wari min filɛ nin n'a bɛ di farafinna ma munna farafin jamanaw tɛ se k'a labɔ k'a sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye fo a bɛna fɔ ɲɔgɔn ye la u b'a fɔ ko an ye nin d'aw ma aw ma se ka nin bɔ nin tɔ tolen aw ma se k'a ta. ne yɛrɛ tɛ fɛ hali farafin jamanaw kelen ka taa chinois kunbɛn Seychelles olu tɛ mɔgɔ 100 bɔ yɛrɛ olu bɛ taa kuma chinois fɛ chinois ye 1 miliyari 1 ani miliyɔn 400 ye aw bɛ mun fɔ. o kelen. Seychelles ni. 100 000 ils ont 92 000 habitants. Bamakɔ ka bon ni dugu min. 92 000 habitants. hali commune 6 jama ka ca n'a ye. jamana ka ca. mais munna b'olu lamɛn ka tɛmɛ anw kan. non mais parce que olu dugu mais n ye Seychelles lajɛ fana. dugu min wasalen don je crois que PIB la olu de ka revenu par habitant ka bon ni bɛɛ ta ye. maa tɛ yen o. maa tɛ yen mais wari fana caman de bɛ yen parce que. paradis fiscaux kɔni tɛ yen dɛ. o de bɛ yen mais o de don paradis fiscaux de bɛ yen n t'a dɔn ni compte dɔ b'i bolo yen ne ma dɔn e y'o dɔn cogoya min na e y'o dɔn cogoya jumɛn. ayi parce que n'i ye dugu o dugu ye k'a fɔ ko a yɛlɛlen don
i b'a dɔn c'est comme Britannique ka île ninnu bɛɛ b'a dɔn yɔrɔ fɛn minnu bɛ kɛ a yɔrɔ ninnu na contrôle c'est les services financiers voilà mais bi est ce que président ka dugu taga in Chine taga in a ye nafa ɲɛ a ɲɛ est ce que nafa b'a non nafa ba de b'a la kɛ parce que i ni chinois ka ɲɛmaa bɛ ba bɛ ɲɔgɔn ye o tɛ kɛ don bɛɛ koyi Xi Jinping tɛ ye don bɛɛ ah non tɛ et puis Chine ye jamana important ne de ye diɲɛ kɔnɔ bi wari b'u kun dɛ deuxième puissance économique non et puis juru t'u la o ayi olu fɛn wari bɛɛ b'u bolo non olu de bɛ ka mɔgɔ tɔw ka wari sama o i ɲɛ bɛ juruman américain ka jurumantigi fɔlɔ ye jɔn ye Chine awɔ américain chinois ka juru min bɛ américain na a bɛ dollar milliard 2,000 bɔ a bɛ sara kɔni non n'a fɔra ko k'a sara bi dɔrɔn Amérique a bɛ coron o tɛ se i m'a ye hali u bɛ kumaw fɔ mais a tɛ taa yɔrɔ jan o bɛ ɲɔgɔn sama u bɛ tila k'a bila Chine bɛ feere kɛ Amérique ma olu fana bɛ nafa sɔrɔ olu ka nafaw bɛ ɲɔgɔn bolo donc o b'a to u tɛ se ɲɔgɔn ma non u tɛ se ɲɔgɔn ma kuma dɔ bɛ kuma dɔ fɔ yan dɔrɔn dɔ bɛ kuma u bɛ tila k'a bila oui après u b'a bila est ce que u ni Russie fana t'a to kelen de mais o kelen de don kɛ o kelen de don ninnu bɛ fara an ma dɛ anw de m'a faamu mais président Modibo y'o de fɔ ko n'i y'a ye tubabuw y'an mara ko parce que an ye dusu bila hakili ɲɛ kɛlɛ ye fɛɛrɛ de ye fɛɛrɛ don dɛ n'i ko i bɛ kɛlɛ kɛ ni fɛn dusu ye non dusu tɛ se ka ɲɛnabɔ a tɛ se ka ɲɛnabɔ dɛ f'i ka kɛlɛkɛminɛnw kɛlɛkɛ fɛɛrɛw de bɔ k'a jate minɛ n'i ma pɛrɛ fana i man kan ka kɛlɛ kɛ dɛ mais bi e yɛrɛ bolo AES jamana saba mana fara ɲɔgɔn kan sisan u bɛ se ka mun de kɛ non o ye kosɛbɛ de ye kosɛbɛ don barisa an ni banbagaci minnu bɛ ɲɔgɔn na ne y'a fɔ a tuma ko jamana kelen tɛ se k'a baara kɛ e k'a jate minɛ 2012 gɛlɛya minnu y'an sɔrɔ Mali kɔrɔnyan fan fɛ ni jamanaw tun farala ɲɔgɔn kan a tun tɛ se nin ma bi mais pourtant G5 Sahel tun bɛ yen G5 Sahel tɛ foyi ye sa G5 Sahel ma se ka hali wari fara ɲɔgɔn kan ko jamana bɛɛ ka dollar million 5 bɔ a wari ma sɔrɔ a ma se ka sɔrɔ ko Tchadien yɛrɛ ko k'an ka dɔ di olu ma fɔlɔ ko yala an ka G5 ko kuma fɔ voilà ani kɛlɛkɛminɛnw ni fɛn ninnu ko minɛn ani mɔgɔ jamana min tun b'an ɲɛ ma k'ale bɛ G5 Sahel fɛn dɔ ayi n ko wari tun bɛ di ale ma ale ko k'ale bɛ minɛnw san ye an ka wari d'ale ma en fait Saoudiens ye dollar milliard 100 yɛrɛ di mais u ko ko olu b'u ka minɛn dɔw feere anw ma quoi olu b'o wari bila k'o bɔ an t'o sɔrɔ Kasim jamana ko tɛ dusukolo ye jate minɛ ko de don mais nin y'o bannen yan Arabu Saoudite minɛn ma sɔrɔ foyi mɔgɔ si t'a dɔn a ko bɛ laban cogoya a dun dira anw de tɔgɔ la ko k'an dɛmɛ kɔni G5 Sahel ko dabila la pewu donc AES jamana saba in faralen ɲɔgɔn kan n y'a fɔ cogoya min na ka banbagaci ninnu kɛlɛ partage de renseignement opération conjointe ni fɛn ninnu o ye kosɛbɛba de ye barisa n y'a fɔ n ko coopération sous-régionale coopération régionale coopération internationale parce que terrorisme in c'est international région kelen tɛ dugu kelen tɛ diɲɛ bɛɛ de don donc fo k'a jateminɛ filière wariw bɛ bɔ min renseignement bɛ bɔ min approvisionnement bɛ bɔ min parce que ni banbagaci ninnu wari min b'u bolo a bɛ bɔ min hali u nalen attaque kɛ o ye wari min d'an ka taxitigiw ni fɛnw ma hali u ma 1,10 ko k'u labɔ dugu kɔnɔ ko 1,10 o n'a ɲɔgɔnnaw donc source de financement ni approvisionnement a bɛ kɛ cogo di est ce que ninnu tɛ CFA dilan ka di ninnu ma non CFA dilan wari yɛrɛ de b'u bolo wari yɛrɛ de b'u bolo parce que minnu b'u financer wari b'olu olu ta ye wari olu ta ye diɲɛ wari an kan k'a ɲɛɲini de a wari ninnu bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn non diɲɛ wari olu ta ye voilà donc an kan k'a ɲɛɲini de wari ninnu bɛ bɔ la yɔrɔ jumɛn mais jamana saba in faralen ɲɔgɔn kan bi c'est vrai que u ye plan dɔ sigi sen kan Sɔrasi kunda ko pour que ka se ka baara kɛ ni ye o plan yɛrɛ président taara u y'o yira fɛnw na jamana ɲɛmɔgɔ ninnu na ka ban u bɛ fɛ fana ka kan dɔw fana sigi ani ka fɛn dɔw sigi sen kan est ce que o kɛrɛfɛ fana yiriwali bɛ se ka kɛ yan parce que jamanadenw b'o de nɔfɛ ka se ka baara sɔrɔ ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma mais ni lakana mana yiriwali bɛ se ka kɛ cogo di f'a ka daminɛ anw ka sɔrɔ n'i ye jamana lajɛ togodaw de don an ka jamanadenw 100 sara la jamana saba in bɛɛ n'i ye 100 sara la ta i bɛ sɔrɔ 70 bɛ togodaw de la togodaw de bɛ dugubaw balo ni togodaw ma lakana baara bɛ kɛ cogo di e k'a lajɛ hali fɛn pays de kɔn Mopti yan fan fɛ ani Bandiagara yan fan fɛ mɔgɔw bɛ sɛnɛ kɛ u tɛ se ka taa
i m'a faamuya o ye ka jamana déstabiliser économiquement de kana yiriwa non mɔgɔw bɛ déplacer et puis kɔngɔ ni déplacer a bɛna kɛ problème humanitaire ye quoi donc faut que sécurisation c'est prioritaire bon n'i ye Wagandeba in yɛrɛ lajɛ donc premier poste de dépensier ye défense et sécurité de o lakana mais o kɛrɛfɛ sɔrɔko jamanadenw bɛ yiriwa cogoya min na ça c'est très important fɛn kelen bɛ yen kuranko o b'o la barisa san 2022 jamanaden maliyɛn min tun bɛ kuran sɔrɔ 100 de tun don mais bi maliyɛn 150 kuran b'olu de bolo et puis kuran de bɛ ji sanuyalen lase mɔgɔ ma mɔgɔw b'a fɔ ko an ka robinet tigɛlen don mais ni kuran tɛ yen ji bɛ pomper cogo di tɛna ji tɛna o ani mɔgɔw bɛ sanni feere ni baara minnu kɛ au jour le jour mais bibi in na ni kuran t'i bolo i tɛ se ka baara kɛ o ni kuran kɔni tɛ foyi tɛ yen an yɛrɛ tɛ n'a degun kɔnɔna na bon an ka jamana saba ninnu an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma énergie solaire ani énergie renouvelable k'o baaraw de kɛ barisa min ka gɛlɛn kuranko la o ye réseau de ye réseau ninnu de da ka gɛlɛn ka poteau sigi ka fil sama mais tile min mara a tɛ mɔgɔ si baara an b'o yɛlɛma mais ɲɛ b'a la tile fana na u bɛ ka fɔ fana ko raccordement ko ligne raccordement u bɛ k'o fɔ tile n bɛ raccorder kɛ il faut raccorder au réseau i b'a dɔn min don wa minnu bɛ centrale minnu bɛ ka sigi n'a bɛ raccorder réseau la de f'a ka na o b'a tila quoi bon ale ta a bɛ feere cogo di ouais parce que minnu a bɛ ka dilan yɔrɔ min na a tɛ to yen f'a ka ta ka bɔ a bɛ transporter de wa a bɛ sɔrɔ ka distribuer o fana t'a dama problème ye. T'a dama problème ye minɛ parce que n y'o ligne de raccordement mɛn ko 11 kilomètres. Nafolo b'a la dɛ. Non nafolo b'a la parce que ale yɛrɛ ɲini kana caya ni panneau yɛrɛ ye. Voilà bon mais donc o baara ninnu ne lithium bɛna olu nɔgɔya anw bolo taji min bɛ Niger o fana bɛ se ka dɔ nɔgɔya o la donc o baara ninnu de kan ka kɛ jamanadenw bɛ se k'o fɛn ninnu sɔrɔ cogoya min na. Barisa hali n'i ye kɛnɛyasow lajɛ ani lakana yɛrɛ dibi bɛ yɔrɔ min na lakana bɛ se ka sabati yen. Hali an ka yan attaque n'i y'a gɛlɛyalen o y'a sɔrɔ dibi de tun bɛ yen. Awɔ certainement dibi b'a juguya. Dibi y'a juguya yɛrɛ de. Voilà lakana kalan baara bayɛlɛmali a sɔrɔ. Mais nin bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan cogo di jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i y'u ka kuma ta k'a lajɛ u ko ko lakana diplomatie ale ni yiriwali o ye kosɛbɛba de barisa diplomatie o ye baaraɲɔgɔnya ye an ni jamana wɛrɛw cɛ barisa an bɛ fɛ ka fɛn minnu kɛ jamana caman tɛmɛna o sira fɛ chinois ka u bɛ min feere kɔfɛ bi 197 o ba yɛlɛmalen don kosɛbɛ fɛn dɔw bɛ yen chinois tɛ sɔn k'o kɛ bilen u bɛ taa kɛ dugu wɛrɛw de la Vietnam ni Philippines ni fɛnw mais munna an to o minɛn dɔw ɲini chinois mago tɛ min na ani minnu bɛ se ka feere Chine ani diɲɛ kɔnɔ mais chinois ka ɲɛmaa y'a ɲɛfɔ k'u bɛna marché chinois dayɛlɛ an ka entreprise ye mais c'est un marché de 1,4 milliard d'habitants mais Afrique yɛrɛ marché zone de libre échange continentale barisa jamana an bɛ jɔ la an yɛrɛ la de quoi man tɛ jamanaden min bɛ farafin. Est-ce que an ka ɲɛmɔgɔw tɛ siran juruta ɲɛ est-ce que u tɛ siran k'a fɔ ko karisa ye nin k'an ye est-ce que an ka ɲɛmɔgɔw da man di. mɔgɔ tɛ nin fɛn kɛ mɔgɔ ye sa. Mais n bɛ fɛ k'a fɔ cogo min na ma o n'i y'a ye an bɛ taa nin ɲɔgɔn ɲɛba ninnu na tuma dɔ la an bololankolon bɛ sigi ou bien an ni tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ suma minɛn kelen na mais o fana sɔrɔli o ye kata ban o y'a ye ma taa fɛn f'u ye o bɛ min faamu de entreprise min bɛ baara kɛla Buguni Bulamina Ganfɛn ale de ye fɔlɔ ye mɔ diɲɛ na fɛn na lithium na o bɛ Mali la yan. Est-ce que an y'a ɲini k'a fɔ Ganfɛn kan an dɛmɛ bayɛlɛmali dɔ ka kɛ lithium ta sira fɛ yan kosɛbɛ. An m'o fɔ a ye fɔlɔ. Non ne t'a dɔn dɛ ne m'a mɛn fɔlɔ ne fana m'a mɛn. Bon donc n ye min kɔni mɛn o ye ka fɔ usine filanan wɛrɛ bɛna dayɛlɛ fana o ye anglais ni chinois de fana ye tuguni donc usine fila de bɛna dayɛlɛ lithium tuguni Buguni donc an bɛ ka projet jumɛn bila sen kan pour que o fɛn voilà a kana kɛ sanu ta ye dɔrɔn a ka cɛ dɔrɔn ka bɔ n'a ye. Parce que code minier in ye dɛmɛ a ye nafaba de sɔrɔ barisa code minier fɔlɔ la u tun bɛ fɛ k'a bɛɛ cɛ ka bɔ de mais code minier min bɛ sen na sisan o tɛ se ka kɛ bilen. I tɛ se ka taa n'a ye. Voilà mais f'i ka jamana yɛrɛ ni vision politique t'i la
ani akilina ta ka dɔn ka fɔ e yɛrɛ bɛ fɛ ka mun de kɛ kɔri la anw bɛ fɛ ka joli bayɛlɛma san 10 kɔnɔ san 20 kɔnɔ e b'o dɔn e y'a mɛn jɔn da mɔgɔ si b'o baara kɛ o bon bagan min m'anw bara yan Nigeria kɔfɛ Afrique le bi yan fan fɛ anw de ta ka ca ni bɛɛ ta ye Nigeria kɔfɛ mais Nigeria ta t'a bɔ yɛrɛ mais an ka baganw fanba bɛ feere Sénégal Côte d'Ivoire mais a ma bayɛlɛma ka sen kan hali mi ka ministre ma to yan an ka bagan minnu tun bɛ taa Sénégal u tun b'o bayɛlɛma ka tila ka n'a feere yan wari b'a la parce que baganw n'u taara u tɛ se ka segin ka na bilen nɔnɔmugu ko bɛ sen kan u bɛ segin su hali nɔnɔ kɛnɛ sɔrɔli yan problème don barisa n'i y'a nɔnɔ sɔrɔ nafa siraw ka mais nin bɛɛ la o est ce que jamanadenw yɛrɛ AES jamanadenw bɛ ka fɛn minnu fɔ est ce que olu bɛna se ka kɛ maaw ka taa ni ka segu parce que an y'a ye ka bɔ frontière ni ɲɔgɔn cɛ kuma ka ca don o don dɔ b'a f'i ɲɛna ni Niger pollution ni kɛnɛbaw jamanabaw de don kɛnɛbaw de don barisa n'i ye jamana saba in fara ɲɔgɔn kan kilomètre carré la million 2 ani tomi 7 ɲɔgɔn don alors que Algérie de ka bon ni africain farafina jamana bɛɛ alors il y a 2 millions 400 000 kilomètres carrés donc AES c'est à peu près 2 800 000 kilomètres carrés 2 781 000 a ka bon ni Algérie jamana saba in bon donc fo n'i bɛ sanni feere kɛ ou bien n'aw bɛ ɲɔgɔn tama ɲɔgɔnya fo siraw de ka kɛ yen hali mais ji siraw b'a la sanfɛ siraw b'a la duguma siraw b'a la bon donc si bɛna compagnie dɔ créer o compagnie n y'a kuma de mɛn a kuma fɔra mais bon Burkina b'o ka compagnie b'u bolo gɛlɛya b'o kan fɔlɔ Air Burkina Air Ivoire fana problème b'o la Air Sénégal kɔni kuma t'o la olu ka avion yɛrɛ ne bɛ ka minɛ ne t'a dɔn fɛn min na a bɛ ka tunun bolo bon sanfɛ mɔgɔbatigi ninnu tɛ hinɛ dɛ non baara n'a ta cogo don quoi mais n bɛ fɛ ka min fɔ AES bɛ fɛ ka fɛn ba fila kɛ nafa b'olu la o ye banque d'investissement ye banque d'investissement in o bɛ se k'a to ani jamana wɛrɛw bɛ baara kɛ y compris les Chinois les Russes les Américains tout le monde les Européens parce que o la n'i nana ni projet ɲɛnamaw ye minnu rentable don mɔgɔw bɛ wari bila la o mais fo secteur privé k'a associé a la parce que mɔgɔ tɛ wari di jamanaw ma bilen pour k'u ka fɛn wɛrɛw k'a la quoi fo n'a bɔra u ka musakaw la i y'a faamuya mɔgɔ ye jamana yɛrɛ ka juru ye n'o ye dette souveraine ye bon o ye investissement ye bon maintenant fonds de stabilisation macroéconomique o fana b'o fɛ k'o bila sen kan o y'a ye par exemple ni kɔɔri sɔngɔ yɛlɛla kojugu wari damadɔni bɛ ta ka bila kɛrɛfɛ n'a sɔngɔ jiginna o wari in bɛ labɔ pour que ka se ka perte ninnu compenser bon donc o bɛ kɛ matière première ninnu bɛɛ la comme an tɛ fɛn bayɛlɛma donc an bɛ fɛnw feere sugu de la an ka problème ye jamana saba in yɛrɛ ka problème ba o de ayi farafin jamanaw yɛrɛ de ka problème don a bɛɛ non a bɛɛ de don n'a bɔra peut-être Afrique du Sud la e ka lajɛ Kasum farafin jamanaw n'i ye diɲɛ jamanadenw ta kɛmɛ sara la 18 bɛ farafin na mais diɲɛ sanni feere la kɛmɛ sara la 3 de y'anw ta ye anw ni yɔrɔ ye 3 de o kɔrɔ an bɛ ka mɔgɔw ka fɛnw de san an bɛ ka mɔgɔw ka fɛnw de san et puis an tɛ ka fɛn produit yɛrɛ de voilà farafin jamanaw na wari 40 de bɛ ɲɔgɔn na jamana 54 wari 40 u tɛ ɲɔgɔn ka wari minɛ mais n'aw tɛ ɲɔgɔn ka wari minɛ aw bɛ sanni feere kɛ cogo di a bɛ gɛlɛya aw bolo fo ka taa tɛmɛ wari fɛ tuma dɔw la transaction yɛrɛ bɛ taa fo Europe ka tila ka segin ka na e bɛ se k'o faamu cogo di o bɛɛ bɛ sara kɛ et puis a bɛ janya parce que intermédiaire b'u ta o bɛɛ la o n'a tɛmɛna mɔgɔ bolo fɛ alors que n'aw fila bɛnna a la dɔrɔn a b'aw ka compensation kɛ yɔrɔnin kelen bon zone de libre échange continentale bɛ k'o système de paiement de bila sen kan sisan pour que an ka se ka compensation kɛ yɔrɔnin kelen hali ni wariw tɛ kelen ye falenw ka se ka kɛ yɔrɔnin kelen o de ye wariko in fana gɛlɛya yɔrɔ ye parce que wari in c'est un moyen d'échange ale de bɛ sanni feere kɛ e ka wari b'i bolo e ka wari min ko dalen tɛ ka wari la mɔgɔ wari tɛ ka wari minɛ e bɛ se ka sanni feere kɛ donc AES mɔgɔ man ka giri wari kɛrɛ la e bolo ne ɲɛna o tɛ priorité ye fɔlɔ dɛ lakana ani ka sɔrɔ bugun an bɛ fɛn minnu dilan an bɛ fɛn minnu produit an bɛ fɛn minnu sɛnɛ an bɛ fɛn minnu dilan an fɛ yen f'an k'olu la bugun kosɛbɛ k'an ka production nationale ka diversifier ka bayɛlɛmani dɔɔnin don a la hali n'an ma camanba don a la
an ka commencer o fɛ fɔlɔ n'o kɛra an ka sɔrɔ bɛ yɛlɛ n'an ka sɔrɔ yɛlɛla n'o y'a to lakana fana nɔgɔyara o bɛ se kɔfɛ wariko in bɛ se ka na o mais wariko in n'i ko gɛlɛya lakana gɛlɛya b'i kan k'i bɛna wariko gɛlɛya fana fara o kan barisa ni wari basigilen t'i bolo a bɛna ni gɛlɛya i ka dugu kɔnɔ dɛ non minɛnw bɛ tunu a tɛ fɛn tɛ sɔrɔ minɛn an bɛ i bɛ fɛn fɛn ɲini k'i b'a sɔrɔ n'a bɛ sɔrɔ kɔrɔlen a bɛɛ bɛ tunu hali juruta in bɛ gɛlɛya a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ et puis marché noir de bɛ yɛlɛn donc marché noir dun sɔngɔw ka yɛlɛn se bɛ minnu ye olu dɔrɔn de bɛna se ka sanni kɛ a bɛ na ni gɛlɛyaba de ye jamanadenw ma wariko in mɔgɔ man kan k'o ɲɛfɔ anw ɲɛna o barisa furamaliyɛn kɛra minnu ɲɛna an k'olu ka témoignage ɲini dɔrɔn u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna a bɛ kɛ ni hakilisigi de ye et puis jateminɛ de bɛ k'a la n m'a fɔ k'a man kan ka kɛ dɛ mais ne ko de sisan mara la ni priorité don ayiwa ko Ukraine kɛlɛ wulilen ni ye irisiw ka mɔgɔbatigiw ye minnu bɛ nafoloba bɛ minnu bolo irisiw la n'u bɛ baara kɛ Europe k'a caman ka nafolo tun bɛna minɛ a la nka a dɔw y'u ta kuru u kurulen n'u yɛrɛ kan k'u bɛ ka yɔrɔw ɲini u bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min na est ce que o mɔgɔw bɛ sɔn ka na baara kɛ anw ka jamana ninnu na non olu tɛna baara kɛ anw ka yɔrɔ la barisa olu bɛ yɔrɔ de ɲini yɔrɔ minnu basigilen don l'argent n'aime pas le bruit o t'anw ka wari yɛrɛ ma o an ka wari bɛ ɲini sugu la mankan bɛ yen koyi non n bɛ fɛ ka min fɔ sanni feere la ani investissement na jate de bɛ minɛ a bɛ fɔ min ma ko prime de risque taux d'intérêt bibi in na e bɛ se ka taa américain ka juru san o bɛ 5% sara e bɛ na Niger o bɛ 10% se américain bɛ 5% sara ye dollar la nigérien bɛ 10% sara ye CFA la e bɛ taa yɔrɔ jumɛn parce que i b'a dɔn ni coup d'état kɛra ou bien ni fanga yɛlɛma kɛra i ka wari garanti de a tɛ fɔ ko maaw e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana filɛ nin a yɛlɛmana sisan voilà donc et puis investissement garantilen don donc i b'o o de jateminɛ donc jamanaw bɛ concurrence la o fɛn ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ jumɛn basigilen bɛ nin fɛ Faransi filɛ ɲɛ bi u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ kuma cayalen don dɛ hali ka premier ministre kura yɛrɛ ma nɔgɔ mais mɔgɔ dama min finance proposera mɔgɔ dama min ye n'u banna a tɛ se ka ɲɛfɔ premier ministre kura yɛrɛ kɔni ma nɔgɔ to a la yɛrɛ ale y'a fɔ clairement non a b'a dɔn gɛlɛya de b'a kan o ko n'u ma wuli k'u jɔ dɔrɔn k'a ma ɲi bon donc mais olu ni an ka jamanaw min bɛ bɔ jamana bɛ se ka Faransi sɔrɔ cogo di non Faransi bɛ marché financier o parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko i ye wari don état français la cogo o cogo a bɛ sara wala u bɛ numéro sɔrɔ voilà donc o de b'a to hali n'o olu ka gɛlɛya ninnu nana olu tɛ taa banque mondiale la olu tɛ taa fonds monétaire la parce que n'anw ye gɛlɛya sɔrɔ anw bɛ taa juru ta fonds monétaire ni banque mondiale de fɛ u b'a fɔ ko bon aw bɛ dɔ bɔ aw ka musakaw la aw bɛ dɔ kɛ nin na aw bɛ fɛn dɔ fɔ mais jamana minnu industrialisé ninnu olu t'o ɲini o Japon filɛ nin ye juruba de b'a la mais olu b'o sɔrɔ marché financier de kan donc o de la a bɛ nɔgɔya olu bolo o de bon a sarali fana ka nɔgɔn barisa u b'a dɔn u bɛ fɛn caman dilan k'a feere kɔfɛ ani ka a feere u yɛrɛ bara donc o b'a to u bɛ se ka juru sɔrɔ nɔgɔya la. ayiwa an bɛ degun min kɔnɔna na bi o ye n'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ko wariko ka gɛlɛn maaw bɛ kule la sɔrɔta mun bɛ yen a tɛ labɔli kɛ nka a bɛ n'a ta fana min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna fana na i yɛrɛ ka kuma basigi ma na kosɛbɛ baara tɛ se ka kɛ ka ɲɛ kuranko gɛlɛyaw ni fɛnw bɛ yen mun b'e bolo ka ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye nin ko ninnu na. jamana ɲɛmɔgɔ n t'a dɔn e ma dala ni fɛn min ne bolo ka f'u ye je crois k'u yɛrɛ b'a bɛɛ kalama mais u b'a kalama fɛɛrɛ de t'u bolo n bɛ se ka n hakililata de fɔ jamanadenw ye n bɛ fɛ se ka min fɔ gɛlɛya bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ de Kasim an ma fɛn dɔ de peut-être ne ɲɛna mɔgɔw ma fɛn dɔ de jateminɛ c'est-à-dire kabiri san 2020 corona baara nana ka diɲɛ gɛlɛya ne yɛrɛ ne ka taama dɔgɔyara o de senfɛ mais hali o kɔfɛ n ye taama minnu kɛ n y'a ye n ko diɲɛ yɛrɛ mana kabiri corona in nana a ye ko tiɲɛ kosɛbɛ yan dɔrɔn tɛ dɛ farajɛ jamanaw ani Asie yɔrɔ bɛɛ corona bannen Russie ni Ukraine ka kɛlɛ
au jugera parce que Russie taji bolangana de où la Russie est le deuxième producteur de pétrole après le Arabie Saoudite n'y doni ou bien américain de quoi faire américain de follow n'y kono Russie be mi fait pétrole millions chez barbon chez n'y jongoro 8 millions de barils de pétrole vous référez n'y jongoro donc sanction nana ka fon glon ka waru mene ka fon ke donc on est obligé ka barake ka trois coups de ke chinois ni indien fait bon indien ni font nous chinois lu ça ka la ka to faire européen ni font wa américain il regarde la sanction bi russe ka pétrole ga si ça lu era de pétrole faire européen ka sama ele moto ñoo def yena mo te hinen mo la ko ka foko ni antérieur ni ko chité non war ko la to pas tout fait c'est du business jamana ko buka jamana buka intérêt ou de ni et puis Nigeria Ukraine akele meka Europe de affaibli non parce que out me gazi rusu ga gazi sur danwa mana o te sur la blé pétrole no le fana to gele o yero manga sanction ba nu tata risika ma america do ne gasa katla kata sa katla ki fori ka bu kubla de ngono kubla de ngono kuma chale no o nganga Ukraine kele mba kubla de ngono comme ça lu be non feruma lu be soroge mais il y a pas fallu yoron gele che rebe kuma na do ko ka choti to ngodo alwe ga mogodo nyini mi mesaka na kuma ni resi ni nyoko che mo ba o de la no ko gele ale no barça et il y avait Ukraine na o manchate million biduru nyoko mais fana Sénégal na alkama jamana o mi fere o chita fere bon on a nyoko na ani fenro champion chama de bouffer o lu ni resoufé donc o lu chité nye sugu soro la blé donc au fait nous mais est-ce que les gens faire sur la tala ka contourner parce que on voulu mais à contourner mais à bien do saisir ndo et puis mais c'est ka faire que follow tu ramena c'est ko mais au lieu ka chance yemi économie de guerre c'est bouillé quoi c'est quelle est la différence au lieu c'est ka mi ku occident non Ukraine c'est ça Russie ni Ukraine c'est ça Russie ni occidentaux de on est américain de voilà américain le meka et européen la faire NATO et fait autant ni Russie de Benywana. Autant ni Russie de Benywana. Voilà. Donc Ukraine non, Ukraine c'est la façade. Ce n'est que la façade. Non, Ukraine voilà, Ukraine mais c'est qu'à résister Russie là, tu vois. Bon. Allez européens parallèle nyonga, ni américain que ni oubé fara nyonga c'est Russie là. On a 17 millions de kilomètres carrés. C'est le plus grand pays au monde. Alors, président, Mignaye Kafo et Asimiga Shintaka Kofe. Ayala Kavoko, Anuka, Boulodino na Yele, Kado Faraka, Ko Humu Konana, Barakanga, Femunu Konana, Takabulumuna, Komnana, qui a visité d'État au CV, Erebolo Zé, Noa sur le sommet du Frafina Beb, Asimiga Garcia sur le Zé, Ankeren de Binana, ta visité d'État. Anga tani kanju mai anga mfere dume onsigi senga munu munganga ke jamana tuntike ka mpalango na kataka na e Chine visite d'état non area fo aka priorité parce que visite d'état e baro au de niveau bela yele les visite là beto soro surtout chinois voilà chinois voilà to ke bay atete ala hinala ye fin chama soro chinois bolo mais anye Chine tere korode Erebodo anye Chine tere korode mais to chama manga du kono voilà mais kabri atete borae ama barabeke non ama anya yobo yaba oui si ça wolofo ni fon be ka yele olu be ka wolofo yele la de olu yele la parce que olu bu magodo olu soro era mo soro mais olu ba nyini o ba nyini o bu magodo anu te bon 600 visiting c'est sûr qu'avec à préparer et je pense que président de la transition est folika là au be ka labenu ke mais visiter Djabé donc abri sous Djabé donc abri fitri parce que Fembe veut négocier des concrétiser des nos serai barabeke de avant en son anima voilà on me proposer ou des critiquer moi africain on te ka fenye na ma proposer chinois warimbe chinois golo o tado be min kala o ka faire investissement do de be ko les routes de la soie we fait investissement que bien be kono mais comme Guéléani do be Chine yere kan tu me sais ka min que il y a 5 ans tu sais ko kebi
alkunu ye mesure de relancer donc pour l'économie ka juru songo jiginoni wala sa mo ka se ka sani parce que l'économie est en train de quand taux de croissance économique mais 10% nous on a mais 600 avec 5% donc a jigina ni clanché donc c'est mitu buye follow tué mais al savoir pas de boulot ou c'est be feka do fauna barake minon ne fana et puis Chine Afrique premier partenaire commercial et bibina Union européenne et flanae mais am se ka munde sur chinois boulot ani infrastructure mi be dien kono ni chinois bi se ka ya di afrique ma bo shima dangma route pont aéroport mi be se ka to ika jamana so be yele ayo se mo ka nga profiter de la jamana ça va nga fara nga ta chinois voir ko investissement que chinois dia to pétrole bora et enfin Nigerio to où ya fa ko pétrole te Niger non seulement chinois ya bo be ka raffiner fa olu ba kuna emene be ka bayelema al Nigeria te ga pétrole bayelema na bora Dangote ka raffinerie la konsaina mais yuru mais raffinerie na ni bubulo de mais ya be bla pan ya be tien ya be tien e ba domina parce que we pétrole brut ina fa nga sonu abe bom ko tsaka contrôler mo nga be ke wo dab kama ni e fla la bo e be kele la bu yere mo jon ba contrôler mais na be raffiner sur le champ ayi bochokoto la min bora o de bayela o de be ira ba na mara foi to la donc o de problème nigérien o be et pétrole brut là-bas katla kata 100-600 euros pour les États-Unis bon dans côté ko no de élément mais faut jamana nyema o alors faut ala ka clignement duma jamana ka intérêt sera fait ka barake mi men jamana dun nafa donc be sera nyini ni yere ke Chine faire ala haglite fenti ante sera mi nyini Chine faire mais on le kan halaje anga priorité o mi ka barake ka funyina am mo be ni da ambe fe ka ni ke ni wati ni konna la wa be ni de la sama il faut un business plan c'est tout sinon parce que sinon fleur souffle en terudo mais URSS ni mauka Chine Chine intégré on est capitalisé voilà on est Brezhnev ni Gromigo nunga URSS ani ni Shiga Chine au tekele parce que au lieu de pays de ukra capitaliste soudé c'est ça et ma famille c'est des pays voilà a nyumambe a fin sugube ba la qualité sugube ba bon maintenant voilà ou te ban wa sebouye fana donc maintenant il faut qu'il y ait des qui là ben et qui ka baro prépare là que et ka nyini inu ka sigika kuma ni sera ko convaincu fente sera mis sur le fait surtout on est demandant cadre et tout mais bon ça nous te recordé donc tena banga en fait mais bon condition préalable do voilà non le rempli là je pense que c'est bien awa be saka mo fa ayese fana jamana nyemo yi parce que anu asra nyemo ga banga jamana kuntigi bulu we dem saka wuli ka joju mengo juna yasa ataka tuko kanye bon ayesi nebe lakanay ana ngani soro dunu nyona jamana do mbe saka soro ka soro be jamana do mbe saka lafia tuko amina kenya ta sra fe kalanta sra fe barsa ayesi gele pas do de vis kasim we shifina mko ka sra fe barsa ayesi jamana sans mwanduru jamana do me yere nsiro ma flight avait multiplié par 2 ouais wania jetemine kemela sala la biolong la chifina mo we o chifina mo bon numa bara soro numa kenya soro c'est-à-dire ka barake pour que jamana soro ka yele no lu sigile mete kuba nyini la kata aventure là donc bamba chu be sekana donc o tena la kana noya donc 600 fo bara de ka jamana be yiri wachu amna no yiri wara jamana dombe bara kaso be barake u ka soro be yele fana donc o beta o tenye tuguda baranu na be fama ko secteur c'est développement rural agro silvo pastoral am se ko fen mum bayele machu amna Sénégal fen moni ke fen bagan ani jege olu be bi se ka bayele machu amna o bena jamana dunga soro yele ma ani ken yere ni jamana yere bi se ka barake chuga amna secteur la par ça bibina gouvernement te baradi mo makoy ou be mo recruter 1000 2000 5000 10000 kemega sara la 10000 mi mali fonctionnaire yere tabi
an ye million 23 de ye Mali kɔnɔ bi i bɛ fonctionnaire la dɔn a tɛ ba 200 bɔ donc 100 sara la an tɛ fonctionnaire tɛ kelen bɔ voilà mais par contre n'i ye jamana musakaw lajɛ i bɛ sɔrɔ non sara minnu o mɔgɔ ba 200 ye olu ka sara 100 sara la o bɛ sɔrɔ o ye ne b'a musakaw la 100 sara la 30 ye u b'a fɔ ko o de ka ca o f'a ka jigin mais a bɛ jigin cogoya jumɛn salaire minimum interprofessionnel garanti Mali la wa 8 de kabiri san 2016 n bɛ k'a f'i ɲɛna ko kabiri san 2020 fɛnw sɔngɔ yɛlɛ la barisa bisi kɛlɛ in na ni taji sɔngɔ yɛlɛ la fɛn bɛɛ de sɔngɔ bɛ yɛlɛ dumunifɛnw sɔngɔ bɛ yɛlɛ fɛn bɛɛ sɔngɔ bɛ yɛlɛ transport sɔngɔ bɛ yɛlɛ assurance sɔngɔ bɛ yɛlɛ anw dun bɛ fɛnw san kɔfɛ de voilà donc o fɛn fɛn bɛ na yan o bɛɛ de sɔngɔ bɛ yɛlɛ n'o sɔngɔ yɛlɛla i ka sara ma yɛlɛ a bɛ gɛlɛya bon donc o fɛn ninnu de an kan k'olu de jateminɛ sisan o fɛnw bɛ nɔgɔya mɔgɔw ma cogoya min na jamana b'a k'a seko kɛ dɛ parce que n'i ye a fɔ n'i y'a lajɛ subvention gouvernement ka musaka dɔw bɛ yen ko transfert de subvention ekɔlidenw ka bourse b'o la ekɔlidenw ka bourse a bɛ miliyari damadɔni bɔ dɛ awɔ miliyari 20 ɲɔgɔn na o de bɛ sara o ye san o san bon mais n'i ye min bɛ sara malo sunkalo fɛ malo ni tulu ni fɛn ninnu non subvention bon exonération b'a la pour que sɔngɔ ka jigin quoi gouvernement bɛ min labila donc musaka de don a bɛ bɔ gouvernement de kun gouvernement bɛ min labila commerçant baw ye o ye perte de gouvernement bolo c'est comme ni gouvernement ka wari bɛ bɔ donc o ye musaka de ye ani subvention agricole min bɛ di sɛnɛkɛlaw ni fɛnw ma a bɛ miliyari 460 ɲɔgɔn na san kɔnɔ donc gouvernement bɛ k'a seko kɛ mais ne ɲɛna o fɛn ninnu bɛ kan ka jateminɛ an kan ka jateminɛ musaka ninnu a bɛ don min na sara ninnu est ce que o jamanadenw de bɛ yen est ce voilà est ce que école karamɔgɔw bɛ dɔn est ce que a da dɔnnen don ne ye ministre dɔ mɛn k'a fɔ ko k'ale ta école karamɔgɔw da dɔn o t'a da dɔn dɛ bon on a ɲɔgɔnna ninnu est ce que ça i ka sa de tɛ ka jateli kɛ bon donc o fɛn voilà gouvernance a dabɔ kun ye de bon donc o baara ninnu de bɛna kɛ o baaraw bɛ ka kɛ donc o fana bɛ na ni dɔ de ye bɔli ye musakaw la n'o kɛra o bɛɛ bɛ se ka kɛ fɛnw ye minnu bɛ se ka jamanadenw dɛmɛ fɛn wɛrɛw la an b'i fo i nana an ka wele jaabi a diyara an ye ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo parce que bi mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko an ka continuer non kuma kuncɛ kuma min bɛ yen il faut que jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan c'est à dire an yɛrɛ y'a ɲɛfɔ Karl Marx ko celui qui ne connaît pas son histoire est condamné à la revivre o kɔrɔ ko ni f'i k'i yɛrɛ dɔn n'o tɛ fɛn minnu kɛra kɔrɔlen olu bɛ kuraya indépendance la an y'a ɲɛfɔ jamana bangera gɛlɛya de kɔnɔ mais jamanadenw bɛɛ y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɔlɔ an ka taa an ka yɛrɛma hɔrɔnya la an b'o ɲɔgɔnna de la sisan an bɛ bɔ nin furancɛ fanga in kɔnɔ cogoya min na fo jamanadenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais u bɛ bɔ jamana ɲɛmaaw de la fɔlɔ k'an ka bɛɛ wele min sɔnna o min ma sɔn minnu sɔnna olu kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka avancer jamana bɛ basigi cogoya min na ani an bɛ se ka projet politique sɔrɔ cogoya min na an jamana saba ninnu bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na k'an ka sɔrɔ bugun ka lakana sabati jamanadenw bɛ se ka wasa ani ka yiriwa cogoya min na a tɛ ɲɛ baara kɔ dɛ mais jamana maracogo fana b'o la gouvernance parce que Kasima anw ka baara in a bɛ fɔ min ma ko économique musakaw de ka ca sɔrɔ de ka dɔgɔ donc i bɛ jateminɛ de kɛ i tɛ se k'a bɛɛ kɛ musakaw bɛ na don mun na est ce que wariw bɛ ka taa a sira fɛ est ce que jamanadenw ka intérêt de bɛ ka sauvegarder o n'a ɲɔgɔnnaw parce que n'i ye ɲɛmaa ye ne ɲɛna n'i kɔni bɛ jamana mara la jamana ka intérêt supérieur de la nation jamanadenw ka intérêt bɛ yɔrɔ min na orgueil t'o la amour propre t'o la jamanadenw bɛ se k'u ka hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na u bɛ se ka wasa cogoya min na u bɛ se ka yiriwa cogoya min na an b'o siraw de taama k'o ɲɛɲini mais bi an bɛ monde globalisé de kɔnɔ
fanga bɛɛ mago bɛ bɛɛ la c'est interdépendant covid ye o yira na o covid bana kɛra tuma min na an y'a ye ko bɛɛ de dulonnen don bɛɛ la bon sisan an bɛ gɛlɛyaba min kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko inflation o de fɛnw sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ kojugu ala barika la Mali kelen bɛ k'o maîtriser dɔɔni mais halisa an ka fɛɛrɛ kɛ halisa fɛnw sɔngɔ bɛ jigin cogoya min na dumuni balofɛnw mɔgɔw mago bɛ fɛn minnu na produits de première nécessité olu sɔngɔw bɛ jigin cogoya min na bien ka maintien ani sɔrɔw bɛ se ka yɛlɛn cogoya min na donc o fo la fo wari ka circuler i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na bon wari ni confiance de ye danaya wari ye danaya de ye ni mɔgɔw dalen b'i la u bɛ juru don i la ni mɔgɔw dalen t'i la u tɛ juru don i la ni mɔgɔw dalen b'i la u bɛna baara k'i fɛ mais bon o la f'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɔlɔ a bɛ daminɛ ten de et puis an k'an tɛgɛ di jamana tɔw ma fana a bɛ se ka ɲɛnabɔ minnu y'an teri ye kɔni en tout cas minnu bɛ fɛ ka baara kɛ an ni minnu bɛ se ka baara kɛ Moro Mao Makalo an b'i fo i nana ka na an ka wele jaabi an ye baro kɛ démocratie ta na sira fɛ an ye dɔ fɔ o la ka kɛ ni Mali yɛrɛ ka indépendance ko ye an ye dɔ fɔ sɔrɔko fana na AES jamana bɛ se ka baara minnu kɛ an y'an da don o kuma na ka ɲɛfɔ o la Mali ale ni Chine ani Mali ni diɲɛ kɔnɔna na wagati minnu bɛ bi na an ka jamana yɛrɛ ɲɛsinnen don gɛlɛyaba minnu ma musakako ta na sira fɛ an kan ka labɛn cogo min ka taa Chine i ye bilasiraliw k'o fana na pour que an ka se ka o faamuya parce que an ka jamana kuma dɔ la ne yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ n ko ninnu tɛ se ka taa fɔ a ye nin d'an ma don wa an bɛ nin de fɛ parce que ne ye Chinois ye u ye so jɔ tile 5 k'a ban u ye so dɔw jɔ tile 1 nka olu b'anw ka panneau da la ko san 1 anw nu mago bɛ courant na teliya la o bɛɛ ye musakako de ye bon maaw ŋan teriw don olu ta teliya cogo maaw ka Chinois ni ninnu ani si ka Chinois tɛ kelen ye dɛ Soyala ninnu tɛ ayi kelenw tɛ ayiwa an b'i fo bilasirali kɔni caman kɛra mun la mɔgɔ caman ye faamuyali kɛ nin ko in na parce que kuma yɛrɛ fanba yɛrɛ kun ye min ye o ye sɔrɔ yɛrɛ ni an ka jamana bɛ cogo di bi i ye ɲɛfɔli min k'o la fana an y'o faamuya parce que budget ko n'i y'a fɔ kɛba ninnu yan ko ne tɛ sifuru dɔn ministre ye min fɔ ale a calculer cogo min ni min farati mais min fɔra san wɛrɛ budget de don san wɛrɛ wagatiba de don koyi parce que session d'octobre la ni wasadenw donna de ale bɛ taa ni nin a bɛ taa n'a ye a bɛ prépare latigɛ fɛn détail tɛ nin kɔnɔ o foyi tɛ nin kɔnɔ fɔlɔ ayi nin y'a prépare latigɛli de ye mais a bɛ n'ale kɔfɛ ayi nin wayi et puis maaw ko ne tun b'a ye na ko u bɛ taa ni min ye assemblée la n ko ni bɛn kɛra kan n k'a warimugu de bɛ ta ja wari yɛrɛ tɛ papier de don a bɛ ɲini de ko f'a ka ɲini n'o ko han n k'aw bɛ taa jɔ ka nin bɛɛ fɔ ka nin ban nin bɛ di nin ma nin bɛ kɛ nin na ko ka tila ka t'o ɲini ko nka ko comme n'a kɛra sariya ye mais n'a kɛra sariya ye ale de b'a to salen bɛ ɲini ale de b'a to fana jamana bɛ se k'a ka musakaw kɛ mais ni nin ma tɛmɛ wasabolo fɛ o si tɛ se ka kɛ ayi mɔgɔw tɛ se ka sara musakaw tɛ se ka kɛ wa salen tɛ se ka fana sara hali ni fɛn kura dɔ dayɛlɛ sisan n'o kan ka don a la o bɛɛ bɛ don a la yen voilà dɔrɔmɛ 1 min bɛ don a bɛɛ bɛ taa yen a bɛɛ bɛ taa yen de ayiwa ala k'a ɲɛ ka jamana ka wagati ba sinon ne kun bolo n ko bɛ taa warimugu ta yɔrɔ dɔ la n ko ka n'a di cɛ ma k'i sigi n'a ye jaw la kuma mɔgɔw ko arbitrage kuma mɔgɔw b'a la ko ka fɛ u bɛ falen don a la fana kuma dɔw la ko budget mais n ko wari ye papier de ye non papier don an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko bɛ nɔgɔya su in na i b'a dɔn ko wari bɛ kɛ ni kɔɔri de ye kɔɔri i ka wari bien kɔɔri de don kɔɔri de don a y'o la i y'a fɛn cogo a bɛ ko a b'a bila kɔɔri b'a la mana dɔ di m'a la mais kɔɔri de ka ca la kɔɔri de ka ca la wari bien kɔni kɔɔri b'an bolo yan yanni an ka taa yɔrɔ wɛrɛ an t'an ta dilan ka wari kɛ k'an labɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Moro Mao Makalo ye ale kɔni kelen ye président 2 de tɔgɔma ye min ye mɔgɔw ye wele ka bɔ fo Canada k'i bɛ k'a fɔ yɔrɔ bɛɛ ko mɔgɔw ye wele k'i dɔgɔkɛ b'i ka kuma la yan ko président 2 tɔgɔma président 2 tɔgɔma don ale ye Chinois ka maaw tɔgɔma ani Modibo Keyita tɔgɔma don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an nana an ka kɛnɛ kɔnɔ an ka cɛkɔrɔbaw tun b'a fɔ ko yɛrɛja mɔgɔw Segu tun b'a fɔ ko RDA ma ko yɛrɛja mɔgɔw donc an ma i fo min ye baara ye a ɲɛna kosɛbɛ su in na kɔni tiɲɛ na babu maaw ye fɛn caman tɔmɔ a la Ameriki ka an b'aw fo an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ caman fana bɛ Faransi nabi ninnu n'u ka gɛrɛnamɔgɔw foyer kɔnɔ u tun bɛ fɛ ka ɲininkali dɔw kɛ nka u yɛrɛ ko caman ko k'u wasara an bɛ dugawu kɛ siɲɛ wɛrɛ ni min ye maaw bɛ na an b'an labɛn pour que a ka se ka ɲininkali yɔrɔ ka don a la interaction quoi voilà u ka se ka ɲininkaliw kɛ ka fara anw yɛrɛ ta kan
su ina ta ambo joya n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma 9h an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruyaw kɛnɛ kan ka maaw fo ka waleɲuman dɔn Keba Jalo Falaye Keyita ani ne yɛrɛ an kun bɛ yan jani sanfɛ ka se ka kibaruyaw d'aw ma a k'an bɛn sini ni ala sɔnna. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.